scientifically be proven that it's more beneficial. It has a lot of health benefits both for the child and for the mother to breastfeed that long. So that is a clear, unambiguous recommendation from the World Health Organization that all mothers should breastfeed up to 2 years. Okay. I think this is all that time will allow for. It has been a nice interaction, and it has been made clear from my guests, from one from a religious background and the other representing science. They have come to an agreement that childbirth is a painful thing, and there are remedies to that which they have mentioned, and that breastfeeding is appropriate to be done for 2 years, except that there are unforeseen issues or tangible reasons that we can give to justify that we might not be able to do up to 2 years. I am Hafiz Din Akram. The show remains Islam and Science. Join us same day, same time next week for another discussion. May the peace and blessings of Allah the Almighty be upon us all. نحمد الله الذي قد أرسل الهادي محمد صفوة الخلق الممجد رحمة للعالمين. It is related of the Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam that his language was always pure, and that he was not given to the use of oaths, unlike most of his contemporaries. This was something exceptional to our times. We do not imply that the Arabs at the time of the Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam habitually indulged in foul language. But there is no doubt that the Arabs were in the habit of punctuating their speech with a generous held the name of Allah, the name of God, in such reverence that he never uttered it without full justification. He was very particular, even punctilious, with regard to physical cleanliness. He used to brush his teeth several times a day, and was so keen on this practice that he used to say that were he not afraid that would make it obligatory
aya sumunu de kumana sisan micro tigiw a tigɛra dɛ technicien micro son tigɛra aya sumunu de kumana sisan ko de Umu Traore Fana muso b'a la ka kuma fɔ nka mɔgɔ bɛ na yɛrɛ muso b'a la ka kuma fɔlɔ
kati bio tali bewa Mamadou Traoré Bamako Mamadou Traoré Bamako Ousmane Doumbia Doumazana Suleiman Sanogo Kati Daouda Doumbia Sanankoromba Suleiman Dabele Benzoba Ganjeso Obea Suleiman Assalamu alaikum. Laɲini dɔ bɛ fɛn in kɔnɔ quoi bi mɔgɔ ye kalifa lajɛli min kɛ télé la a ye hakilila jumɛn di mɔgɔw ma a ye miirila jumɛn don an b'a fɛ k'o yɔrɔnin fana mɛn kuma kɔnɔ quoi o de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o ci an ka ɲɛmaa dɔ ma Londres o bɛ taa kalifa fɛ yen ka taa tarata don ani kalifa bɛ ɲɔgɔn ye a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna vraiment an ye min kɛ tan maliyɛnw y'a lajɛ u hakilila de ye nin ye o bɛ da kalifa kɔrɔ bɛɛ o peut-être que n'o kɛra ko dɔ bɛ don a kɔnɔ quoi o de ye ko in laɲini ba ye. Assalamu alaikum. Suleiman Dabele Gambele Pesoba Sababu mun ye ne se yan bi ne ka cɛkɔrɔba de ye Ayimajiya ye Ala y'a kɛ ale ma se ka yan sɔrɔ a ye ne de bila ka na a nana bi kɔni ne yɛrɛ sewala kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka nisɔndiya sigana min kun bɛ ne la bi o bɔra la kalifa yelen na o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ n kun ma mɛn arajo fɛ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la hakili kun bɛ sigana na ka bi nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ Alhamdulillah nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ kalifa yelen ye nisɔndiya kosɛbɛ Alhamdulillah o de kun ye n ka faamuya ye bi n ye faamuya fitinin min sɔrɔ nin ye naho gali fana ye jasa la alhamdulillah assalamu alaikum Salim Sangare Sikaso Adama Diallo Kenyeba Bintagonla Amadou Diallo Kenyeba Abubakar Bagayogo Kai Abubakar Bagayogo Bea Jackie Kulubali Kai Jackie Bea Ay Chedo Abea Make ni kelenta chola me kelenta musola donc Jackie Kulubali Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Je salue tous l'assistance. Mes témoignages minke mbe ala fo ka berkada. Ka kirabe fo ka berkada. Kanga nyamgo bo be fo ka berkada. Kada kalfaka. Kana jolani bela. Ne ka témoignage mi alhamdulillah. Mbe yoro mino comme Amadia Donné, j'étais l'un des pivots. Djamba do Sirlana, Taoujou Selni, Iflam Selni, Kalontala, Amadia a fait trop mina abeti. Et du coup, la fait, on a nya musomi, kaket sababouye, à la bercaro, qu'a dit, on a kalodar, quoi beta. Ka convocation tige. Pour un tribunal, donne un leçon. Du clafé. Ne voulais qu'un damakati Jabaro Massaïna.
o kɛra ashura tile 10 convocation baara t'o rɔ o juma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen o ashura tile 10 n wulila ka ala deli a jabaru musa anw bɛ yɔrɔ min na ingénieur d'agriculture ka taa retraite la ka na nin baara daminɛ ko malo de bɛ ne sɔrɔ kiri tigɛ kun fa ye kun u y'a kalo min tigɛ k'a bɛ ne bolo a dogolen a bɔra a n'a tɛnɛmuso denw 10 heures ka na yen dugutigi ko an ka conseil ninnu u bolo b'a tɛnɛ kulubali e ye jinɛ ye wa e ye wɔkulɔ ye wa a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan wala ka ne blanchi donc alhamdulilayi tahajud seli n'i ya seli matarafa foyi tɛ dogo i la janfa fɛn o fɛn a n'a a fɛn ninnu a bɛɛ bɛ yira i la kɛnɛ kan donc n bɛ ala fo k'a barika da ka tila kalifa y'a discours min kɛ bi a y'a dubabu min kɛ bi an y'a ye télé la a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ surtout a ka dubabu in an b'a fo k'a barika da ka tila ka n'an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo k'u barika da hakɛto b'a la sala mahamadu Eli baraji Korotumu Jara Bamako muso Korotumu bɛ yen wa a ye kuma d'a ma Walaikum salam wa rahmatullah I bɛ kuma I kan kɔrɔta dɔɔnin jangina bulu merci bien Salif Konare mana halibe Salif Konare Kati Jo Mamadou Traoré Bamako Ousmane Doumbia Doumazana Suleiman Sanogo Kati Daouda Doumbia Sanankoro Ba masima ouais antum yi wele mais ejonga beka sega Daouda Doumbia Sanankoro Ba Salim Sangare Sikaso Amadou Diallo Kenyeba Abubakar Bagayogo Kai Assalamu alaikum warahmatullah. Ami bela jelen fo ka do ke be ka do ni be fe ka ni ala fe ya rabbi ala ka ni roka ala ka kishi aka nema aka barkaye parce que nga do ke ambe na la her la tum ya rabbi ala kan sigo her kelinati amin rabbi Sufi Abubakar baga yoko do kai alhamdulillah ka damna jumala fo ka se sama ambe flelu la ambe jatiminaw la ambe histoire fo chamana ambe solatu fo chamana
alhamdulillah kɛnɛ nin yɛrɛ sigicogo kama a lahalaw kama an ye walanda ba sɔrɔ kosɛbɛ kɛnɛ nin sababu la jalisa kɛnɛ sigi fo kana se sisan ma an ye min kɔlɔsi an ka yetaw la an ka faamuw kɔnɔ o ye belebele dɛ n balimakɛ sabula ne yɛrɛ ye sufi ye nka alhamdulillah an don jamatu kɔnɔ bi ni dɔ ma y'a san 5 k'a to diɲɛ nka fɛn dɔ tun bɛ yen ne tun bɛ min yɛrɛ kɔlɔsi n yɔrɔ la kosɛbɛ ani ne ɲɔgɔnna caman n'o de ye seli farida 5 min bɛ yen n'a bɛ silamɛya kɔnɔ ni alakira y'a ka ɲɛnamaya k'a kan n'a ka sahabaw y'a ka ɲɛnamaya k'a kan ni silamɛya yɛrɛ ka jɔsen belebeleba don ne bɛ kuma n kelen ka lahalaya kan k'a dɔn ko seli bɛ mɔgɔ nafa wala k'a dɔn ko ja bɛ seli la wala k'a dɔn ko seli yɛrɛ a bɛ maa dɛmɛ k'i se ala ma ne ni n ka sufiya ne y'o dɔn ahmadiyya de sababu la sabula anw sufiw waati caman anw bɛ seli farida kɛ miniti 2 kɔnɔ ka duwawu jan kɛ fɔ miniti 5 jate sabula a b'anw kɔnɔ duwawu wala wurudi o fanga a n'o barika o de ka bon ni seli ye nka ne k'a dɔn ko seli yɛrɛ de daraja ka bon ni alabato tɔ bɛɛ ye a tɔ bɛɛ bɛ gulɔ ale la o kɛra ahmadiyya sababu la allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasirima jalisa la fɛn min ye ne marqué kosɛbɛ fɛn 2 depuis an nana don min an ye tahajudu fɔlɔ min seli a arakan 8 ka taa se safo witiri jɔko 3 ma a mumɛ 12 an ye min kɛ jɔlen ka min kɛ birile ka min kɛ tendale dugu la vraiment a ye nɔba bila ne la wa a ye nɔ bila na n b'a dɔn a ye nɔ bila an caman na k'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an jija an bɔlen yan nin kana jɔ fewu sabula ka adamaden an to nin na nin bɛ a ka laɲini sɔrɔ farisogo o bɛ balo ji ani dumuni na o tɛ taa o kɔ fewu wa adamaden ni n'o de y'i ka huruhu ye o bɛ balo ala ko fɔ nin de la an ka ɲɛmaa bɔra k'a fɔ ni maa min ye furu kɛ i ye muso furu k'a don i ka so i ma damu sɔrɔ i muso na i muso ma damu sɔrɔ i la f'a kɛra laadala kilenna ye ɲɔgɔn kan ye tɛ furu tɛ mɛn si la wa seli fana o ɲɔgɔnna alabato ye tant que i ka seli e tɛ ka damu sɔrɔ i ka seli kɔnɔ e tɛ ka nafa sɔrɔ i ka seli kɔnɔ ala k'an kisi taabolo min bɛ yen ko kamɛti n'olu don n'i ni hakili cɛ dɔrɔn bi mi kɛ k'i ka seli bila mɛ n'i ka seli sera ka nɔ bila i nin na ka balo di nin ma ka nɔrɔ di nin ma n balimakɛ siga t'a la fewu hali ne yɛrɛ sigiyɔrɔ gɛrɛ la ko selila tɛ yɔrɔ min kan ye i bɛ se ka continuer n'i ka diinɛ ye tahajudu min bɛ kɛ kɛnɛ nin kan yan o de ye nɔba bila ne la fɛn 2nan an ye kalifa ka kutuba sanuma min ye bi yanni kalifa ka kutuba ka daminɛ a y'a sɔrɔ sinɔgɔ yɛrɛ bɛ ne ɲɛ la mais depuis kalifa ye n ko fɔli daminɛ micro la dɔrɔn alhamdulillah a kɛra i n'a fɔ kɛnɛya fura nana kalifa ka kutuba n'i y'a lajɛ ani diɲɛ kuma si tɛ kelen ye ani diɲɛ discours si tɛ kelen ye ani allahu akbar n'i y'a ka kuma lajɛ kalifa ka kuma a tɛ mɛn ni kilo ye dɛ dusukun yɛrɛ de b'ale mɛn o kama kalifa ka bi kutuba alhamdulillah an b'a fɔ k'a barikada sijan ni kɛnɛ ala k'o d'a ma ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala ka an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye sufi abubakar do k'a ye salamu alaikum rahmatulah walaikum salam wa rahmatulah barakatu ne yɛrɛ bɛ barika da ala ye ne sufi abubakar dɔn k'a ye zindaba ne ye sufi abubakar dɔn telefɔni na whatsapp kan n b'a ka kumakanw mɛn k'a ye site kan ala y'a latigɛ an ɲɔgɔn ye ne ye jalisa nafa dɔ ye fatuma jire san muso fatuma jire bɛ yen fatuma jire san ko kuma bɛ fatuma jire bolo a tɛ
kari ya boire san ni min tɛ dɔrɔn i b'a fɔ an ye joona jama ka ca dɔɔni Hawa Sangare san ŋwan san mara la ŋwan Hawa Yosi Aminata Kulubali Bamako Yano cɛ salamu alaikum ni ye communiqué Umar Dumbia n'a bɛ kɛnɛ kan yan Bamako Yirimajɔ ko a denw bɛ ka wele teliyala mais u tɛ k'a sɔrɔ Umar Dumbia bɛ yan o k'i denw bɛ ka i wele i jija i k'u jaabi k'i k'u wele joona Salif Konare mana toujours kati jo Mamadou Traoré Bamako i boli kana Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin. Assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ne kalfai bi vraiment kera sewa re bon Amadia ne tɛ kunfiye parce que ni me kuma ngango fo n tɛ kunfiye parce que ni madrasa kɛ primani fo 9e année puis ka defu sɔrɔ bon ma kalan tɔ la taga ɲɛfɛ et puis m'u ka radio so lamɛn min yɛlɛmɛla Titibu frère Solomani Bugu la n b'a lamɛn kuma bɛɛ bon vraiment ni sentiment sɔrɔ a la très bien a ye n bɔ fili caman kɔnɔ a ye n bɔ fili yɛrɛ la sans mentir a ye n bɔ fili la yɛrɛ bon c'est ma première fois ne ka bɔ ka na ziyara ou bien n bɛ taga fɛn non c'est ma première fois ne wolola Bamako ka bɔ Bamakɔ j'ai 52 ans maintenant mais ne ma deli ka taa ko ne bɛ taa ziyara ou bien n bɛ taga fɛn la c'est la première fois donc vraiment n bɛ dugawu kɛ Ala ka an ɲɛmɛ kalifa la Ala ka ɲɛmɛ a la vraiment Ala ka jigiyaw to wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tiɲɛ don o y'a fɔ ko mɔgɔ dama dama tɔgɔ tɔmɔnen bɛ ko bɛna jɔ ka kuma mais laɲini ye kuma min yɛrɛ ye maa caman bɛna ka n'i jɔ yan o ti ka o kuma laɲini bɛ min nɔfɛ o ti k'o fɔ laɲini bɛ min nɔfɛ o de ye an bɔra ka khalifa lajɛ yan mais an ma lajɛ tele la dɛ a t'i n'a fɔ ko a b'a ka juma kutuba la an bɛ k'a lajɛ tele la cogo min na o tɛ dɛ an y'a lajɛ i n'a fɔ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko appel vidéo anw sigilen ɲɛ b'ale la cogo min na ale yɛrɛ fana sigilen ɲɛ bɛ anw na ten n'ale kumana anw b'a mɛn cogo min na n'an fana kumana yan a fana b'a mɛn ten de o n'i sigilen bɛ i b'a filɛ la tele la hali n'i kumana a t'a dɔn k'e bɛ yɛrɛ o tɛ kelen ye dɛ sisan ko o min kɛra nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye ka kɛ Mali kɔnɔ yan an ni kalifa ka sigi appel vidéo la
o ko sisan ko aw minnu sigira ka appel video kɛ ni khalifa ye sisan ko a yɛrɛ c'est à dire a ye nafa jumɛn sɔrɔ a la ani a ye nɔ jumɛn bila aw la dɛ k'a ka kuma o de kan o b'a fɛ k'o de sɛbɛn dɔrɔn k'o ci khalifa ma sabu ka d'a kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ni khalifa ka appel video kɛ donc o de kosɔn comme olu tora fɔ lɔnduru kan anw ye yan o de kosɔn ko sisan ko ka an ɲininka de ko an ye appel video min kɛ ko a ye nafa jumɛn sɔrɔ a la k'a ka kuma o de kan k'o sɛbɛn k'o ci khalifa ma kuma in faamuna wa ahan. On continue. Drissa Traoré Bougouni. Drissa Traoré Bougouni. Sidi Mokhtar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعة السلام عليكم Amadiya ne facɛ de y'a fɔ yɛlɛ ko Amadiya bɛ na donc m'a mɛn mɔgɔw la ne tɔgɔ ye Sidi Mokhtar Sangare ka bɔ Buguni n facɛ ye kalan kɛ fɔ Jansan mais a y'a fɔ ɲɛnɛ k'a fɔ Mahdi bɛ na Ala kɛra salalahu alaihi wa sallam kɔfɛ ani npamuru don k'a ka so k'o tɛ bin ɲimi k'a balo ye tasuma ye ne facɛ kelen o bɔra Mali la yan ka taa Côte d'Ivoire vers 1950 a donna terrain min kɔnɔ a ko lɔgɔkuru de bɛ k'a la n facɛ donna terrain min kɔnɔ ka bɔ Mali la ka taa Côte d'Ivoire a ko lɔgɔkuru de bɛ k'a la ale dun ko Mahdi ka daja ko so min bɛ bɔ Mahdi ka waati la k'a so tɛ bin ɲimi mais ale donna terrain min kɔnɔ tasuma de bɛ kɛlɛ a la lɔgɔkuru hali essence tɛ fɔlɔ mais Ala ma se ka a d'a ma a tɛ se k'a ye ko so bɔra e bi ne mɔgɔ dɔw ye karamɔgɔ dɔw ye olu ko so tasuma dunna bɔra k'o so yira ne la terre à terre ne ɲɛ b'o la e mɔgɔ bɛ se ka ne bagabaga bɛlɛn ka Amadiya bɔ ne kunna ala o banna o banna n facɛ y'a fɔ ɲɛna ni n tɛ kɛ ɲamaden mais ni m'o ye Akbar ndaba n facɛ ka seereya o ni ma tugu Amadiya kɔ n kɛra ɲamaden Ala k'an kisi o ma caman bɛ u facɛ m'a f'u ɲɛna ne min facɛ y'a fɔ ɲɛna donc bi ne bɛ Ala tanto n banna ka kalifa ye n ɲɛ la n facɛ m'a ye a kɛla a ɲɛna a ma bɔ a kalama ne bɔra a kalama ne de bɛ n tigɛ don o bolo ka duwabu kɛ n facɛ ye puisque a fɔla a ɲɛna k'a bɛ na Mansurulu n tigɛ b'i bolo fɔ lahara o de la Umar ka dɔnkili dɔ bɛ ko Mansurulu i ni maka Mansurulu i ni maka n ko ne ko Mansurulu i ni maka Mansurulu i ni an bɛɛ b'i kɔ Mansurulu e y'a fɔ anw ye Umaru Mali kari-kari Mansurulu anw y'o mɛn de Mansurulu an bɛɛ b'i kɔ Mansurulu anw fana b'i ma Mansurulu magan kari-kari ni magan ma kari-kari Mansurulu dimi min bɛ donna an na o bɛɛ y'o sababuya de ye n'i y'a mɛn anw bɛ poroporo yan maganka de bɛ sama bila dɔ ninnu ma k'u k'anw poroporo n'an siranna magankaw b'u kɛ k'an gbɛn an tɛ siran Mansurulu an dala i la hakɛto b'a la salamu Amadu Assalamu alaikum. On a témoignage de votre téléphone là.
an bɛna lajɛ n'a bɛ se ka ɲa. Assalamu alaikum. Wala ni an ka cɛkɔrɔba ye a bɛ bɔ Jijɛni, a tɔgɔ ye Koniba Tarawele. A nana an fɛ yen nɔ, ale kun kan ka na jalisa la mais baaraw cogoya kama sumanw baara ma ban fɔlɔ. O tuma a yɛrɛ y'a ka dɛmɛ kɛ. A ko ale yɛrɛ ye donna Ahmadiyya la cogo min na, a ye a ɲɛfɔ. N ko a ma n'Ala sɔnna ni n sera n bɛna a jouer yan. A ko ale y'a ŋaniya don dɔ de k'a fɔ ko ale bɛna a da Ala ka tiɲɛ jira ale la parce que an ka jamana kɔnɔ taabolow ka ca, jamatigiw bɛ yen fana, nka ale kɔni y'i da de, ale m'a da ni ŋaniya wɛrɛ dɛ. Ala, ne bɛna n da ka n ka nafila seli, min da i ka tiɲɛ jira n na, n'a y'a sɔrɔ ni min ye tiɲɛ ye ne ka kan ka tugu o la, Ala i k'o jira ne na. Ale y'a da min kɛ o sufɛ a nana sogo k'a ye. An ka jamana kɔnɔ yan dɔnnibaba dɔw bɛ yan, jamaba b'u nɔfɛ, n'i y'u ka ko ye kɔnɔ a bɛ mɔgɔ a bɛ i kamana gan jama yɛrɛ ye cogo la. Nka ale y'o tigi ye, u ye ji kɛnɛ dɔ de dalen ye, ji in dalen don i n'a fɔ bazɛn, ji sanumanba, o dalen don min kɛ o tuma nin jamatigi in ale nana a n'a ka mɔgɔw nana, a nana ni mobili min ye, mobili da gɛlɛn don, mobili jɛma. Ale nana se jida in na min kɛ a y'i jɔ, ale y'i jɔ yɔrɔ min na, o tuma ale yɛrɛ min n'a ale ɲɛ b'u la, ale tilala ka Umaru Muazu ye côté kelen na. A ye Umaru Muazu ye côté kelen na, selidaga b'a a bolo, selijita la selidaga b'a bolo, ko selidaga jɛma o b'a bolo. A ye a kɛ ka ji jɛma in dɔ soli. O tuma min nana na a ka ayiwa mobili ale ka mɔgɔw b'a nɔfɛ, nka olu kɛmɛ k'u ka kurusiw feere i n'a fɔ maa minnu bɛna kɛlɛ kɛ sisan. Olu kɛlɛkɛlaman don, olu kɔni b'ale nɔfɛ de, an bɛna kɛlɛ kɛ sisan. O tuma ale yɛrɛ bɔra mobili kɔnɔ min kɛ a n'a ka bazɛn, a y'i jɔ k'i ɲɛsin mɔgɔw ma. O tuma mobili min n'a nana n'o ye, mobili ɲɛfɛla
k'a daminɛ sanfɛ fo duguma a ɲɛfɛla bɛɛ ye bɔgɔ ye. O tuma Umaru Mɔzu de y'i jɔ ni selidaka ye sa, o bi ka ji suru a kan ko ɔhɔ karisa a ko nin ye nɔgɔ ye i ka mobili la, a ko ka bɔ a la. O tuma a yɛrɛ y'i jɔ k'a kɛ komi a b'a ko nka a man d'a ye, a tɛ fɛ a ka dɔn k'a fɔ ale bi ka nɔgɔ in ko ka bɔ a ka mobili la. O tuma nin kɔni bi ka ji k'a kan, Umaru Mɔzu bi ka ji k'a kan, nin ko sa nin ye nɔgɔ ye, an ka nin nɔgɔ in ko ka bɔ nin na. O bi ka ji suru a kan ka taa ko f'i yɛrɛ b'a ye a nɔgɔji finman a bi ka jigin. O yɔrɔ la ja bɛnna ale la, ale yɛrɛ y'a ye Ala n i ka min jira n na tiɲɛ don, n y'a ye. O kuma Ahmadiyya de ye n taa yɔrɔ ye. A ka ayiwa sogo ye min jira a la o de ye nin ye. O kuma n'an sera an k'a fɔ mɔgɔw bɛɛ ɲɛna, ayiwa Ahmadiyya in de don dɛ, ko wa an ɲɛ bɛ jamatigi minnu na k'u ka jama a kana an kabakoya. Ale yɛrɛ b'a dɔn maa min don a b'a dɔn jamana in kɔnɔ yan ko maa tɔgɔtigiba a y'a fɔ n yɛrɛ ye. Ale yɛrɛ b'a dɔn ani Umaru Mɔzu fila nka an tɛna maa tɔgɔ fɔ kɛ. O kuma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ, Ala ka faamuya ɲuman Ala k'a d'an ma, hali bi Ala ka diinɛ in Ala k'a kɔrɔta. Nare takbir Muhammadul Mustafa. muso Umu Traore fana o mana Umu Traore Aminata ko ay micro dama. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah.
kara ka moto ala ka barka do la Idrissa Traoré dɔ tɔgɔ bɛɛ y'a fɔlɔ Idrissa Traoré Assalamu alaikum Mado n'o bɔra yen nɔ an b'a kuma d'aw ma Ala ka bi nɔgɔya Ala k'an kana Ala ka nɛminɛya d'an ma Ala ka sabali d'an ma Ala ka kɛnɛyaw sabati Ala k'an fatu ni nɛminɛya Ala k'an jidi ni nɛminɛya ye alhamdulillah n bɛ Ala tanto ka segin ka d'a kan n bɛ Ala tanto parce que Ala ale ni tanto le ka kan Ala min tanto tɛ lege bɔ danfɛnw na ale tantoli kɛra adamadenw bolo i n'a fɔ toujours ko kura le don mais o bɛɛ ko kura don Ahmadiyya ne y'a dɔn depuis n ma se yan alhamdulillah o sababu de ye Abu ye n'o ye sufi ye ka ye mais ni Ala ko a bɛ adamaden kanu a b'i kanu jɔn se t'o la question foyi ma kɛ Ahmadiyya kɔnɔ n'a tɛ min passé ne ma n b'a lamɛn n dalen mais ne ka lamɛnni kɔnɔla la ne ko n ko bon n ko tiɲɛtigi min fɔla n ko nin don mais n y'a ye yan a ma bara ne yɛrɛ la fɛnɛ parce que a yelen a ye ne ka wasa bɔ ka d'a kan ne ma a fara ni dɔ wɛrɛ se ne y'a miiri Alakira yɛrɛ sigilen don Ala filɛli cogo ne y'a kanu k'a kɛ ciden yɛrɛ filɛli cogo ye parce que tiɲɛ filɛ nin ye n'a fɔra tiɲɛtigi ɲɛna tiɲɛ bɛ danfɛn masama tiɲɛ ka jugu ni ma a ka jugu farikolo ma mais farikolo yɛrɛ tagalan ye tiɲɛ ni tiɲɛ ye tiɲɛ a nagasila cogo cogo ka mabɔ a baara dɔrɔn a bɛ an ka madon ɲɛnamaya dilanla ye tiɲɛ ye hali i tɛ se ka kɛ maramɔgɔ ɲuman ye bi n'i ma kɛ tiɲɛfɔla ye i tɛ se ka kɛ nafolotigi ye n'i ma kɛ tiɲɛfɔla ye tiɲɛ ale ni danaya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni adamaden dɔnna tiɲɛtigi ye i ka koɲa bɛɛ bɛ dilan i kɔ parce que Ala ye kanu ka ban Ala dun ni jɔn kanu fɛn fosi tɛ se k'i labila tugun o kosɔn ne ye Mahadi ye a ma bara ne la parce que Ala yɛrɛ barikala a ye n kanu k'a kɛ ni Mahadi kanubaga ye Abu sababu de la parce que diɲɛ yɛrɛ ye sababu ye Ala ma foyi lankolon to ɲɛnamaya fɛn si tɛ dugukolo kɔ kan ni min tɛ danfɛn ye mais n'a ye min dilan a ma kɛli don o la o tɛ se ka kɛli kɛ bon Ala ye ne ka Mahadi yeli latigɛ bi o sababu Ala tun b'a latigɛ ban n kɔni a ko n ma lajɛ dɔ bɛna kɛ yan bi a y'a fɔ maa mɛnna ne ko n ko a ka Ala tanto ka Ala waleɲuman dɔn ni Ala diɲɛla n'a ye ne bɛ na mais ni Ala ma diɲɛ n'a ye n tɛ se dɛ parce que ko bɛɛ bɛ sɔrɔ Ala ka diɲɛ kɔnɔ donc jɔn n'i yɛrɛ ye Ala ka diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye dusukun tɛ wasi donc Ala y'a latigɛ ne ka na ɲa ka da Mahadi kan bi mais depuis n m'a ye fɛnɛ n y'a ka kumakan min mɛn n y'a dɔn tiɲɛtigi don ma ciden yɛrɛ ye mais a ka kuma tɛ fɔ mɔgɔ si na ni min m'a fɔ ko tiɲɛ don hali ni m'a kalan tiɲɛ ma fili tiɲɛ kɔni ka jugu dɛ mais a ma fili donc o la sababu min ye ne gɛrɛ Ahmadiyya la o kɛra Abubakar Sidiki de ye mais halisa anw ka dugu Abubakar Sidiki a ma kɛ yen sigibaga ye a kɛra Kaye sigibaga ye n'o tɛ ni sɔrɔla a bɛ yen ne kelen tun tɛ ye kɛnɛ nin kan bi mais o bɛɛ ye latigɛ kɔnɔ donc o la an bɛ ko to Ala bolo donc Ahmadiyya n'o ye Mahadi ye a ka duwawu ni a yelen yɛrɛ kosɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye nali gɛrɛ anw bɛɛ bɛ bɔ ka na n b'a dɔn turaka kɔni tɛ yan bi ni Abubakar Sidiki tɛ mais Ala ye Kaye sigi latigɛ ale ma mais ne kelen de bɛ yan mais ne ma n yɛrɛ lase yan dɛ Ala de ye ne kanu ni yan ye jɔn ka koɲa bɛɛ de bɛ Ala bolo ni Ala y'i kanu ni yɔrɔ min ye i bɛ duwawu kɛ i n'i balima tɔ bɛɛ lajɛlen ye donc o la ne bɛ Ala tanto ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔrɔ ka Ala tantoli kurakuraya Ala ka ne ni balima minnu ma se kɛnɛ nin kan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ne ni n balima ninnu bɛɛ sama ka na kɛnɛ nin kan anw ɲa ka da Mahadi kan ka Mahadi tɔ tiɲɛtigiya ne balimaw fana k'a dɔn tiɲɛtigi selen bɛ yan donc
kunnafɛlɛ min tun bɛ n bolo ka di n balimaw ma o de filɛ nin ye salamu alaikum. Abubakar Kofi ala ka baraji d'e ma i bɛ cɛsiri min na ni mɔgɔ min bɛ whatsapp kan i b'a ka baara n'o ye kosɛbɛ. Ale tɔgɔ Disa Traore. Kuma bɛ musow bolo a y'a tigi tɔgɔ d'a ma muso kuma bɛ min bolo a Sitan Bamba Alimata Bamba Kɔnta Fune Kɔnta de bɛ yan dɛ. O tɔgɔ ayiwa ko kuma b'a bolo. A bɛ ka sɛbɛn de a bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ ka sɛbɛn musow n'aw ye kelen fɔ a b'a to an ka dɔ di cɛw fana ma an b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ donc a y'aw muɲu an bɛna di cɛ dɔ ma Sidi Mokhtar Sangare o k'i labɛn Sidi Mokhtar Sangare Buguni Sidi Mokhtar tɛ yen wa Yakuba Kone Buguni Nangola Salim Sangare Salim Konare bɛ yan o y'a kɛ Konare de dɛ Katika Salim Sangare sira fɛ a bɛ ka taa métro la Salim i jɔ dɔɔnin i bɛ sɛbɛnni na.
Salam alaikum. Walaikum salam wa rahmatullah. Salam sangare do ke go sikasu. Me sikasu Ahmadiyya cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. Ne na Ahmadiyya la daminɛ la Jelibugu la. Kɛ go la kɛ foro sisan na. Ne ye koba saba ye Ahmadiyya la ɲina min ɲɔgɔn ma ka depuis n bɛ na kɛ bɔ Jelibugu la fo yan min ɲɔgɔn ma kɛ. A koba fɔlɔ n'o y'a belebeleba ye o kɛ kalifa ye an ɲɛ de la direct donc o koba belebeleba fɔlɔ ye a filanan o teleso min yira an na n'o ye MDA ye kalifa yeli koba fɔlɔ yeli o kalifa yeli depuis n bɛ nana jalisa la yan an ma kalifa ye direct la. Koba filanan o teleso ye kalifa yela min na depuis an bɛ jalisa la yan o kuma kɛ. Koba sabanan musolu ka gata o sécurité la an bolo ɲɛna o ye baara belebeleba nɔgɔya an bolo donc ne bɛ foli kɛ Ahmadiyya hali n'a bɛ jama bɛ dɔgɔya la an na jalisa la an bɛna sɔrɔ koba kɛ ɲan ye yan jaliba naba bɛɛ b'o dɔn donc an bɛ foli kɛ a cɛman na musoman bɛɛ ɲɛ u ka dubaw suru hali bi n'a sɔrɔ an tilalu ta wari bɛ o kɛ bɛɛ k'a jan mɔ bilen hali bi o san an y'a fɔ ko ala ka beleba fara a kan wala yeli ka sa a mɛnni o fana ma tɛmɛ gɔni o an ka arajo so ko ye hali bi an ye barika don arajo so ninnu na an n'a cɔ mɔgɔ min y'i sara ne la n'a sɔrɔ a ma kɛ fɔ k'i nkalon jɔ tigɛ ko tiɲɛ na n ye adamaden mako dilan kɛnɛ nin fa y'a kɛ mɛ a sama b'an ka arajo la mɛ n'an na arajo ma datugu a dun la arajo tɛ bila arajo so wɛrɛ la o kɔni tigɛ n y'o ka fiyewu an bɛ min fɔ ko tiɲɛ ye ko mɛ ko fɛn kelen b'an na k'an tɛ se sɔsɔni nka u ɲɛ tiɲɛ la mɛ an tɛ se sɔsɔni ko fɛn kelen min ye Ahmadiyya la ko an tɛ se sɔsɔni Ahmadiyya tɛ se ka sɔsɔ o fɛn kelen dɔrɔn ye adamaden jɔyɔrɔ kɔfɛ n'o tɛ arajo bɛ lamɛn dɛ maa kɛ ne bɛ min fɔ région bɛɛ ɲɛ a barika don ala arajolu la jugulu bɛ lamɛnni min kɛ bi n'a sɔrɔ Ahmadiyya yɛrɛ b'a lamɛn a ka arajo so la kɛlɛfa yeli bi caman ma kɛse dɛ mɛ an n'a fɔ ka ni dɔɔnin y'an na mɛ jɔnni bɛ cɔni ɲɛ dɔɔnin n'o tɛ depuis na jalisa la i kɛ kɛlɛfa ye ɲɛ de la i t'a dɔn bilen k'i bɛ balo kɛ san wɛrɛ kɔnɔ ko belebele kɛ ɲ'an ye bi dɛ mɛ a daminɛlen kɛlɛfa yɛrɛ bila teleso la an minnu ye sécurité la jama fari daga maa dɔgɔyala an na gata kɔrɔ o dɔgɔyala an fɛ donc an bɛ bɔ k'o foli k'an ye an cani baraji kɛlɛfa yirali la an na k'an bɛ kɛlɛfa fo k'a ka missionnaires fo kɛ gunanba minnu yɛrɛ y'an fɛ yan k'olu fana fo k'u ni cɛsiri u ni baara ko ale bi o sa k'ala san wɛrɛ ta kɛnɛ bonya ɲinan ta ye musolu ko n'a gata ɲani o ja ɲan na kojugu a ye belebele jan mu ale bi o sa ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an baraji ala ka dubaw minɛ an bɛɛ lajɛlen mu ala ka nafila seli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o k'i ye ne ka dubaw ye k'o sa a bɛɛ lajɛlen mu min bɔra kuma na sisan a ɲɛ bɛ so minnu na tan ninnu bɛ déplacer de koyi u bɛ se ka kuru ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ko dɛbɛn donc san wɛrɛ n'a mana ninnu sɔrɔ yan tan kana na fɔ ko dɔ bɔra la dɛ
mais programme na nin gwa ka kan ka janya o be programme na inshallah an be ka do ka ala ko musaka no ya ne nyona fana ka kan ka jom muso ye o an ka do ka ala ko fana ben no ya awo mais note munu flene ta nunu be kuri ko de ben ali siningene ni na tu soro ya sini yɛrɛ kɔrɔ parce que n'a tilala dɔrɔn dɔn ninnu kɔnɔ olu bɛ kuru yɛrɛ de pewu an bɛ kelen di musow ma muso min pɛrɛlen don a b'o tɔgɔ d'an ma mais ale tɔgɔ kun ma sɛbɛn dɛ minnu tɔgɔ sɛbɛnna o si mana donc minnu tɔgɔ awa sangare a ye kuma d'ale ma Salam warahmatullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ambi abofu. Apakah ada awli Jesus. Awli kalau yang di. Saya yang nak ada Jesus dom postere. Alhamdulillah aku kalau bukan So I'm making a down. I let talk me out. Been too down. Almost down. About me. This is like my people.
fɛ de an bɛ jama ɲɛfɛ an bɛ ka mɔgɔw wele ka don an ka denbaya yɛrɛ tɛ ka tugu an kɔ an bɛ su ban kasi de la ala ka baraji di ma denmuso ala ka barika don aw la Umar Traoré Kati. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An nisɔndiyalen bɛ foli kɛ jamatu mamuru bɛɛ lajɛlen ye bi. N bɛ se k'a fɔ ko nin ye ne san 9nan ye n bɛna jalisa la. Ɲinan in ni organisation dɔ ye min ye n diya kosɛbɛ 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 ko organiser cogo yɛrɛ n y'a jateminɛ n ko peut-être a jalisa negeba de tun bɛ mɔgɔ la parce que an ye waati dɔ kɛ an y'a bila o san filanin kɔnɔ ka na n kun y'o de bila an kun na mais an sigilen an bɛ ka jalisa suit session laban in suit an nana ka kalifa ye an bɛ k'a filɛ a ye nɔba bila an na parce que kalifa a photo bɛ an b'o lajɛ a bɛ ne yɛrɛ ka téléphone kɔnɔ n kɛlen don k'a bila n ka écran na mais a kumana yɔrɔ min k'a fɔ ko africain dɔ ka dɔnkili da n nana ye ko ja an bɛ kɛnɛ kelen de kan ja ni kalifa sigilen bɛ kɛnɛ kelen kan ka tila k'a expliquer an ɲɛna k'a fɔ ko appel vidéo de don image minnu bɛ ka bɔ n'olu bɛ ka bɔ jamana minnu bɛ ka bɔ ja an bɛɛ sigilen bɛ an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an ɲɛ b'olu la cogo min na olu ɲɛ b'an na i n'a fɔ kalifa bɛ kuma la cogo min na i n'a fɔ a b'an yɛrɛ ka kɛnɛ kan yan vraiment a ye nɔ bila ne la parce que an t'a dɔn an bɛna se ka kalifa ye don min k'an tigɛ don a bolo ka a ye kɛnɛ ni kɛnɛ kan mais bi ta in nin ye an ka usaz ka kuma dɔ tiɲɛtigiya jira an na k'a jira k'a fɔ ko diɲɛ kɛra du kelen ye diɲɛ bɛɛ kɛra du kelen ye an y'an to Zinaba an y'an to Kulukɔrɔ yan bi an ni kalifa ye jalisa kɛ an ka kɛnɛ kan vraiment ne yɛrɛ ma se ka dan si sɔrɔ a la an bɛ duwawu de kɛ ka tila k'a laɲini vraiment nin rubrique in ni u bɛ se ka nin fara jalisa kan jalisa o jalisa waati dɔ ka kɛrɛnkɛrɛn ka bila kalifa ka yan ka kɛnɛ kan an n'a ka jɛ ka jalisa kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment ne b'o de laɲini kɛ kosɛbɛ ka d'a kan an bɛna bɔ ni nɔrɔba de ye yan ka fara an ka missionnaire ka nɔrɔ kan an ni kalifa ye jalisa kɛ kɛnɛ kelen kan vraiment dansi t'o la nin sen an bɛ se k'a fɔ ko nin jalisa n bɛ se k'a fɔ n k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ vraiment an bɛ foli kɛ bɛɛ ni ce an dusukun sewalen bɛ segin so vraiment an tɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ nin kan merci. Fanta Suko, Dusuba Suko, olu si tɛ yen. Fatumata Jere ka bɔ san ko kuma b'a bolo.
n'aw sera aw sigiyɔrɔw la a ye lɛtiriw sɛbɛn ka d'a ka misiyɔnɛriw ma u b'a di amir ma yan kalifa b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ a y'aw jija aw kana lɛtiri sɛbɛn kɔtigɛ ni ye lɛtiri sɛbɛn kabako don ale kalifa bɛ si a ɲɛna anw ye de an fana ka lɛtiri sɛbɛn ka dugawu k'a ye ka tila k'an kunkow ɲɛfɔ aw kana salaya lɛtiri sɛbɛn na o de ye kalifa ka kɔntakiti fɔlɔfɔlɔ ye wa a b'a bɛɛ jaabi inshallah. Isa Bamba Sikaso, e bɛ labɛn. Isa Bamba bɛ yan. Bon, donc, awɔ n b'a dɔn. Mamadou Jan Kante, e ka i labɛn o kɔfɛ. Mamadou Jan Kante. Ni Isa Bamba bɔra dɔrɔn e ka na. I ma gɛrɛ, n'i bɛ yɔrɔ ka jan, e k'i ma gɛrɛ. N'a tilala dɔrɔn e bɛ ma gɛrɛ. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne Isa Bama ye ka bɔ Sikaso. Ko an ka kuma jalasa nafa bɛ jalasa ko an ka kuma o kan. Nafa caman bɛ jalasa ra. Jalasa yɛrɛ nafa fɔlɔ, jalasa ka solikan ye fɛn min ye, an bɛ bɛɛ kanu, an tɛ mɔgɔ si juguya. Ni nana jalasa kɛnɛ kan i b'o de ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɔra fan o fan ka na, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kanu, dɔ tɛ dɔ juguya. O ye jalasa nafa fɔlɔ ye. A nafa filanan an ye kalifa yeli min kɛ bi tele la o y'a nafaba dɔ ye. O la an ka jija ka dɔ fara an ka cɛsiri kan jalasa nali la. N'o kɛra kalifa bɛna nisɔndiya ni anw ye. A ye jama hakɛ min ye bi, ni ala ye si di san nataara ni o ɲɔgɔnna caman nana, kalifa yɛrɛ bɛ nisɔndiya ni anw ye. O la an ka jija ka jalasa ko in k'a minɛ sɛbɛ la. Nafa caman bɛ jalasa in na dɛ. A b'an ka silamɛya taa ɲɛ, a b'an ka ɲɔgɔn kanu taa ɲɛ, a bɛ kɛ sababu ye k'an tin don kalifa la komi kalifa tin bɛ anw na ka kɔrɔ cogo min. Sabula kalifa de mako bɛ anw na kuma bɛɛ, anw de ɲinɛnen don kalifa kɔ, kalifa ma ɲinɛ anw kɔ. Jalasa nafa dɔ ye an ye kalifa yɛrɛ yeli min kɛ bi, walasa an kɔni ka don kalifa la, a kanu fana ka don anw na. O ye jalasa nafa caman ye. N bɛ bɔ kuma na yan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima kulli kawal katum masrafa nasri al ilahi wala ila sirati kal mustaqim wa ala alihi qadri wa midal lazim. Sol subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salatu wa salamun al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abe haketo. Ni aye wulila bi nana ni cɛkɔrɔba min ye a san na n t'a dɔn ni a hakili b'a la f'a si bɛ san 100 ani san 40 dɔɔnin na. Cɛkɔrɔba labanna laban cogo min na a kɛɲɛnabagaw bɛ yan parce que cɛkɔrɔba in a denkɛ fɔlɔ bɛ yan an ka mɔgɔ caman bɛ yan ko Segu Samakɛ ka bɔ Kɔnkɔ. Ale ko ale ye Hamadiya Mahadi ko dɔn san min na u y'a ka carte minɛ k'a lajɛ yan parce que a don na ko ale bɛ na ale ye Mahadi ko mɛn k'a fɔ ko Mahadi nana hali n'ale sara yan an b'a su ta ka taa Amadu Mazu b'a kalama Amadu Mazu bɔra a yɛrɛ fɛ yen hali n'a sara an ka su ta ka taa bon ala y'a kɛ o kɛra san min na coronavirus nara a ma se ka kɛ a ye kasi min kɛ o la ala de b'a dɔn an minnu bɛ an b'a kalama mais ala y'a ka minji dɔgɔya cogo di n'i y'a ka arajo ta cogo o cogo a bɛ hamadenya de la don na n bɛ kuma o tigɛ parce que a kɛɲɛnabagaw bɛ yan a ko yan mikoro la yan k'ale ka juru tɛ ala la tun ale na ka na Mahadi ko fɔ ka na k'ale kɛnɛma ɲɛna ale ni ma ɲɛna ale ka juru tɛ ala la tun parce que mun na ala ni si di ale ma
ka den d'a ma a mɔden furu la tulo ma minɛ o furu la a sen ma dimi a bolo ma dimi a yebagaw bɛ yan a ma dɛsɛ ɲimini na a b'a ka jurusɛ fɔ a b'a da hirimɛ sɔrɔ a ma fayiri bila don kelen jumadonya fɛ a taara misiri la seliji ta i ko ka taa misiri la kɔngɔ a taalen misiri la a ye nanfilan seli a kɔrɔtɔla juma la a ye nanfilan seli fɛn dɔ nana la a sina ka bɔ k'i sigi da kɛrɛfɛ misiri kɛrɛfɛ ka denkɛ a buramuso fɔ ko a ko denkɛ ka na sisan denkɛ nana dɔrɔn a y'i kunjan ka denkɛ lajɛ k'a bɛna bi denkɛ y'a ta dɔrɔn ni bira k'a to denkɛ a kun to denkɛ bolo kan a ma lamaga a ma kɛ fɛn wɛrɛ ye fo yɛrɛ yɛlɛla parce que o tun ale la kirina a kɛɲɛnabagaw bɛ yan a denkɛ fɔlɔ yɛrɛ bɛ yan bon ne dun nana n'a ye de parce que a y'i bala ne ma ne terikɛ de y'a denkɛ a y'i bala ne ma de diyagoya ko fo ka na hali n'a sara n ka taa n'a ye ɛ n'o la laban cogo la a kɛ n kɛ n jɔ k'o ɲɛfɔ ka jamatu ka danamaya fɔ jɔba ninnu y'a jate minɛ den fɔlɔ y'a jate minɛ yiriba dɔ bɛ yen kɔgɔ ye sokɔfɛ yen u b'a don o kɔrɔ k'a k'o tamasire a donn'o yiriba kɔrɔ fiɲɛ ma ci foyi ma ci dugu jɛra k'o dalen to dugu bon ale fana fatura don min na o tile 22 juba o fana bantanyara u fila bɛ dara ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bɛɛ kɔngɔ ye ɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ka bi jelibugu la ne bɛ yen n tɛna n da don n donna amadenya la cogo min na n tɛna n da don o la parce que ne tun bɛ cogo min na mɔgɔ caman jɔlen ye kɔrɔlen o cogo ni bi tɛ kelen ye n y'a fɔ jamatu ye u kɛ dugawu kɛ n ye parce que ni fɛn bɛ kɛlɛ la Maodo Mawuzu yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ni fɛn bɛ kɛlɛ la n'o si tɛ n'a ye a ɲɛ b'e la a ɲɛ t'a la i t'i yɛrɛ bolo hali bi ten bi nin na n'i tun y'a fɔ ko ne bɛ don misiri yɛrɛ kɔnɔ o y'a ta dama ko ye kuma tɛ dugumɔgɔ ka ne yamaruya ko n kɛ mɔgɔw laseli o y'a ta dama ko dɔ o gindo bɛ ni ala cɛ o gindo bɛ ni ala cɛ min bɛ kɛnɛ kan n b'o fɔ mais min bɛ dusukun na n t'o fɔ ne den fatura gɛlɛya si ma ne sɔrɔ n donnen amadenya la den saya den bana gɛlɛya si ma sɔrɔ amadenya la ni Maodo Mawuzu nin tɛ kalama ni Wahabu tɛ min kalama mais tiɲɛni yɛrɛ la ne bɛ min fɔ amadenya mɔgɔw ye ne ye min sɔrɔ a la dugulamafɛ seli walahi dugulamafɛ seli tiɲɛ nkalon t'a la hali ɲinan ne ka sɛnɛkɛmisi ma sɔrɔ mais ala ye hiyabu min dan kan yɛrɛ de b'a dɔn n dɔnbagaw bɛ yan n'o tɛ somajugu tɛ Bamakɔ yan ko min tɛ ne dɔn o tɛ yan donc o la ka jamatu fo bɛɛ k'i jija tiɲɛ ye fɛn fasiya dɔ ye n'i ko tiɲɛ kɛ na tiɲɛ tɛ se ka kɛ dɔrɔgu ye k'a fɔ i ka ta i kɔrɔ a ka wuli koyi ni tiɲɛ ma gɛlɛya i bolo i tɛ tiɲɛ kan dɛ kɔni bɛ a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ kɛ dugawu kɛ n ka dugawu bɛ bɛɛ fɛ dakuruɲɛ damadɔ min tun bɛ n bolo k'a jira jama la n tɛ se ka kuma caman fɔ bi hali bi ten n kɔni bɛ cogoya min na n b'a deli jamatu fɛ hali bi n tɛ n yɛrɛ bolo u bɛ dugawu kɛ ye a ka dɔ bɔ kan salama ala ka kɛnɛ cɛkɔrɔba la ani musokɔrɔba ala k'o kaburu nɔrɔ ala k'o fara jɔn na n'o a taara ka mun to ala ka barika don la Shaka Dambele Mayerso Shaka Dambele ni Shaka bɔra Jala Kulubali ale k'i labɛn Jala Kulubali Jala bɛ yen an b'a ɲini aw fɛ a ka bakurubaw ta n'o tɛ su janfara dɛ n'o tɛ dɔw tɛna se ka tɛmɛ a kana janya kojugu
n'a fɔ a bɛ taa donna ahmadiya la cogo min na aw kana olu bɛɛ ɲɛfɔ jalisa in de ko dɔn a ye faamuyali minnu sɔrɔ kɔnɔ ani an ye kalifa ye tele la cogo min na mɛ n'aw b'a bɛ taa don aw donna ahmadiya la cogo min na o ka jan kojugu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من جماعة بلا جرفو assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Dongili fila da bimuro yani nga la yinu fo dongili fila da bimuro mo da jama'i dongili folo ay dongili lamne jama sawale nyajibi jigini bita ne kumani da jama yeri ne nyajibi jama sawale nyajibi jigini bita ne kumani da jama yeri ne nyajibi jama sawale nyajibi jigini bita ne kumani da jama yeri ne nyajibi amadiya yeri ne nyajibi khalifa yeri ne nyajibi amiru yeri ne nyajibi wakaramo yeri ne nyajibi misoneru yeri ne nyajibi jama sawale nyajibi jigini bita ne kumani de jama yeri ne nyajibi assalamu alaikum wa rahmatullah o dongili foloy flana o ala yɛrɛ tanu ayo lamine allahu akbar redu allahu akbar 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 jonne kelenko wayuruti gala jonne kelenko wayuti jigitu akbar allah jonne kelenko wayuruti gala jonne kelenko wayuti jigible akbar allahu akbar allahu wanyebe tilela o kiraka arajose wakalo fanadu o yaka tilsoe hu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar wanyebe tilela o kiraka arajose wakalo fanadu o yaka tilsoe hu akbar allahu akbar allahu subhanallah hamdilillah la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar subhanallah hamdilillah la ilaha illallah allahu akbar allahu akbar allahu takbir suma takbir kuma ga min bi fɛ assalamu alaikum wa rahmatullah ne ka don amadiya la a fɔlɔ don dɔ de ne ye maa yɛrɛ so siyaka daminɛ ka bɔ maa yɛrɛ so don dɔ de 2003 a kɛra 2003 o y'a sɔrɔ ma amadiya yɛrɛ tɔgɔ min fɔlɔ don dɔ de n sigira de o y'a sɔrɔ n kɔni bɛ seli ka di n ye kosɛbɛ
fo dugumɔgɔ yɛrɛ bi ɲɛngoya la don dɔ n nana ayidara de ka waajuru mɛn o ko seri tɛ silamɛya ye o ye n fari faga kosɛbɛ n hamina n jɔrɔra o ye tile 3 de kɛ n na n b'o hamina bɔn n nana jumadon dɔ la n nana sigi tile misiri wele k'an bɔra tile la n ko nin ye koba ye fana bi dɛ misiri welela ka ban dɔrɔn n hakili ma jigin foyi na n donna n ka so kɔnɔ n ye beseri ta ka sin misiridara n sera misiridara waati min n hakili yɛrɛ i y'a fɔ fɛn dɔ de ye n ta ka taa misiridara kuwa n taara jɔ misiri dara n ko kafiri tɛ siri misiri kɔnɔ yan bi kapin ye bese ta ka tɛmɛ dugumɔgɔw b'a dɔn ko dɔ bɛ yen bɔn o tugura n kɔ cɛkɔrɔbaw nana musokɔrɔbaw nana u nana n deri ne kɔni ɲɛji baara ka jigin n ko kafiri tɛ siri yan bi u ye n deri n bɔra n taara so bɔn dugumɔgɔw tila u taara parce que ne fa tɛ yen ne fa o banna ne ba de bɛ yen bɔn ne dɔgɔnin min bɛ yen o fana tɛ yan fɛ yen o bɛ bamakɔ yan bɔn dugumɔgɔw y'a fɔ n ba ye k'o ɲɛ bɛ ne la cogo min ko fa de bɛ ne la ka sɔrɔ u bɛɛ b'a dɔn nin tɛ fa ye bɔn n kɔni tora o jɔli la o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ bɛ yan fɛ yen u taara ɲɔgɔn ye kɛ o dɔgɔtɔrɔkɛ in wele ka na o dɔgɔtɔrɔkɛ nana o nana n lajɛ o ko ko fa de bɛ na ne ko dɔgɔtɔrɔ ma fa tɛ ne la dɛ ko fa de bɛ ne la bɔn a tora ten u taara an ka sodenw bɛɛ wele ka dɔgɔtɔrɔkɛ wele ka na k'o bɛna ne sɔgɔni u ye pikiri min kɛ fataw la k'o bɛna o kɛ ne na mɛ u m'a fɔ ne ye dɛ u kɔni ye jama wele ko ni ne nana ban ko ni nana ban k'u b'i minɛ diyagoya la bɔn ala y'a kɛ u nana bɔn ala y'a kɛ ne yɛrɛ ma se ka ban ne jɛnna ni pikiri ye o ye pikiri in kɛ ne na pikiri den 4 o pikiri ye ne fari faga mɛ hali bi ne ma se ka ko in dabila o y'a sɔrɔ n ye laharaya dɔ de ye dugu kɔnɔ n y'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ma sɔn bɔn mɔgɔw ma sɔn min kɛ o de kɔfɛ n ye bese ta ka taa misiri la n k'o ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ dɔɔnin n bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ bɔn u nana ne sɔgɔ ni pikiri in ye hali bi ne m'o dabila o tora u bɛ fura ɲini ka kɛ ne kɔnɔ bɔn pikiri in kɔni o ma se ka foyi o kana y'a fɔ o ye dɔ de fara ne kan ne ka puissance kan bɔn o tora u bɛ fura taa fɛngɛw fɛ u bɛ fura ɲini ka ne ko n'u nana ni daga min ye ne nana k'o siɲɛ kelen u b'a fɔ i b'a fɔ tasuma ne donna farikolo la ne b'o daga ta ka bɔ so kɔnɔ ka t'o ci dugumɔgɔ nana ye n'an ma nin to yen nin ye ko ye dɛ bɔn a tora ten ka to ten fo salon de ou salon na sini yɛrɛ de n nana arajonin dɔ san n tora ka arajonin munumunu dɔɔnin dɔɔnin nana bɔ amadiya ka waajuru kan n ye waajuru nin lamɛn n ko ne ye cɛ min ye nin waajuru in de don bɔn o kɛra min kɛ n ye isanse kɛ n ka moto la n ko n bɛna taa n tɛgɛ di maa di ma san bɔn n ye sira minɛ n b'ala ka taa bɔn n bɛna jigin an ka bɛlɛnin ka bɔ an fɛ yen ka taa tɛnɛ n bɛna jigin bɛlɛnin kan dɔrɔn o y'a sɔrɔ n ye fajiri siri dɔrɔn n tɛmɛna n bɛna jigin bɛlɛnin kan n y'a ye kalo wagara o y'a sɔrɔ kalo ma bɛn fɔlɔ kalo bi yan fan fɛ kalo wagara ka kɛ belebeleba ye maadi kunkuru foto bɔra yen nɔ a b'ala ka kuma kalo la n ye n jɔ k'a lamɛn dɔɔni kira yɛrɛ nana a gɛrɛfɛ ka na dɔɔni sɛgɛnɛ nana a gɛrɛfɛ a b'ala ka kira ye kuranɛ ta ka di maadi ma k'a ka fatiya warawara a ye fatiya warawara ka na se wara dɔ la a mina ma dɔrɔn sɛgɛnɛ b'ala ka kasi sɛgɛnɛ kasira ne yɛrɛ kasira n nana n taara kɔrɔ mamuru ale bi yan nɔ ale ye tɛnɛka ye n taara ale fɛ yen n ko ale ye amadiya komɛ wa ale ko awɔ k'ale ye amadiya komɛ k'ale yɛrɛ baara ne ko ne bɛ fɛ ka taa san dɛ ka taa n tɛgɛ di maadi ma parce que ne y'a ye kalo la a ko perezidan yɛrɛ bi yan o ye beni kamina ye n taara n tɛgɛ di ale ma ka kɛ amadiya ye o kɛra salon na sini a bɛ duwawu kɛ ne ye ne kelen de bɛ yen wa n ye nɔrɔ min ye n tɛ se k'a bɛɛ fɔ koyi parce que bamanankan gɛrɛ ma assalamu alaikum warahmatullahi
alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim ansu ko ngana kuma alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim balemo ansu ko ngana kuma jalasa kibaroka o krena ni chama ni gateme ga kuma be minga o de mimora bi ka jirana kelfa ka video fe o chano ba hakila jiga pacha mana jarane ko sebe kada munga on ye kelfa kuma wakadu 2004 anja kuma mali délégation ne kuma ola amala to ka kuma tunu Ghana 2008 mali délégation fana kuma ola ne fana kuma ola kan tika do abulu ka folike o o ye sinya fly on be la ka aye anyebala anye ere nyebala fana fule ni ngune fana bola donc ala tonne me foliko la ka folika nyemola ani ambira ni kalifa o kren la be hagli jigi ay conférence mi ngaji jelbugu anga école so mi no o kunye école so fly na conférence ko la o fara domino o do fajida anye tajudu ge domino fajida da fene nde nda tajudu ko la suna doni one amadu golamo yi anana kana mununu ka mununu ma ya raga bla kuruni kana mununu ka mununu ka tema kana boma ko ko ya tasam na kana jangene ka donc alhamdulillah rabbil alamin o ya yira ka foko amada kuma ya jira na ka soro amasiya o kere na anya kalba yi video la mina ka tasa nde ba fe ko ko wala wala ka nya fo nchugo no mba fe kere la nga yire yekene nga yanno yani onga wata je ubi yana aka wata je o kadine ko sebe angone ko yalla ide mi akana membe na bana malla ya wona ka kuma kene nga yanno akato baka sallu ala muhammadu allahumma salli alaka sida an breka da amo alaka sida an breka da amo kalfa ya suma amunu bakoro alaka makoro alaka kalfa ya tafa damo kalfa mo bijay namna mustafa sallallahu alaihi wasallam akato baka sallu ala muhammadu ambe continuer mais écran bena jigin ka gati kuma antina écran ye blé mais ambe continuer aya famu Isa Jara Sebu Isa Jara Bia ni Isa Jara nana Burlai Sanogo Doila Epila Ben Burlai Sanogo Be Assalamu alaikum la meche ani muso dusen ma khorba be assalamu alaikum ne Isa Jara ka bo Sebu bo nga foli bɛ amadiya cɛ ana muso bɛɛ lajɛlen ye ne bi amadiya cɛ ana muso mi bɛɛ lajɛlen tanu cɛ na amadiya ko a ye ne jigi fa bi munna ka d'a kan bi n ye kalifa ye ɲɛ na appel vidéo la cɛ yɛrɛ la o diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna ma bon amadiya ko cɛn na ala ko don alakira ko don hɔrɔnya ko don bamananw ko ten hali ni ma kɛ silamɛ ye i jija i ka kɛ hɔrɔn ye ne ye isa jara ye nka n denmisɛn to a la k'a ta 2004 ka n'a bila 2013 la u tun bɛ n wele ko waliju bannen mun na ala tun ye zɔn kala dɔɔnin na o kala in kɔfɛ ma foyi y'a kɔfɛ ni bandiya tɛ nka ni ala ko gɛlɛyara hali an ka maakɔrɔbaw ma u b'i wele ka ɲininka n b'u bilasira sabu mun na ne ye sewuka ye n ye bamanan ye ne ye min minɛ n bolo la a ka ca ala fɛ sɔnni n ka defo ye o la min bɛ o ka dɛ bɔn bi tiɲɛ yɛrɛ ne ka amadiya ko wahabu ye ne sɛra a bɛ bɔ bɛɛ ye kuma bɛɛ a taa don nɔfɛ fɔlɔ an ye ɲɔgɔn ye kuma min fɔ a ye a yɛrɛ bɛ yen a bɛ se k'o sɛrɛya nka bi kun jumɛn yɛrɛ ye ne fa amadiya ko la o ye kalifa yeli ani jalisa jama kɛcogoya yɔrɔ ne ye wajulikɛ yɔrɔ caman kɛ dɛ komi a fɔra an ka kuma surunya dɔɔnin sinon n'an ko min da don o la bi mobili laban bɛ taa k'an don yan an bɛ ala deli ala kana mobili ta k'an don
ahɔ sabu munna kabini nana juma fɔ bi nin ɲɔgɔnna jama ni laadiriya tɛ k'a kɛ min ka fɛn maa tunu o bi ye an dun bɛ taa wajulikɛyɔrɔ tɔw la i b'i bolo de da i ka fɔsi kan i sunabatɔ hali ni maa sen jiri i bɛ pan ka wuli ka i kɛrɛfɛla la n'a tɛna i ka fɛn dɔ ta ka na e bɛn an ka sakiw fililen don i bɛ taa kana i bɛ na yan i bɛ taa sɔrɔ a cogoya la ni ala ko tɛ ni alakira ko tɛ o kɛ man di dɛ bɔn o ye kelen ye kabini ne ye amadenya lamɛn walahi ne tun bɛ amadenya de lamɛn ka muke b'u la wahabu bɛ yan kamalen dɔ bɛ to ka don a ka émission na ko arasa ni arasa tora ka bɔ ne de tun bɛ don n'a ko n dɔgɔ n b'a fɔ an k'a to gindo la ka d'a kan sabu n bɛ mugu b'o la hali nɛnɛ minnu tun bɛ kɛ ne tun b'a arisere k'a jouer gɛrɛ de la ja ala bɛ ne ka doni latigɛ i y'a faamu bɔn ala ka kɛ la n ye wahabu lamɛnni min kɛ ani ture ka émission na na kusumali dusuko la o don o y'a sɔrɔ n bɔtɔ don n ka sɛso la n nana dɔrɔn n y'a fɔ muso n ko n ko walayi n ko ne kɛra amadiya ye k'i ko cogo di n ko walayi o ko ne y'a dɔn k'e bɛ don nin na koyi k'e cɛ filɛ nin ko dɔwɛrɛ man di ye ko ɲɛɲini ko mun y'i don la kun n ko n don na dɛ ko n ka levier nana k'a b'a fɔ n ko levier tɛ dɔ la de n y'a fɔ o ye tan n ko wa n don na bɔn ala ko tiɲɛ o kɔfɛ n ye kodɔn k'an ka kamalen dɔ to yen o ye madarasa kalanden ne yɛrɛ fana ye madarasa kalanden nka an bɛɛ ye kalan kɛ yɔrɔ kelen bakari camu ka kalanyɔrɔ la nka ale danna ye ne ye kalan kɛ sada fɛ yen n y'a kɛ isaka tarawele fɛ yen bɔn n'an nana jɔ silamɛya kiti la a ka ca ala fɛ ne mana min fɔ n'u ye ɲininkali kɛ u b'a sɔrɔ ne ta ye tiɲɛ ye kɔsɛbɛ na yɛrɛ fɔ a daga wulitɛri ko isa ko m'a ɲini fɛ ala ni kira kama k'i kana sɔsɔli kɛ maa dɔ fɛ nin kɔfɛ ko sinɔn k'a bɛ kɛlɛ wulila k'a sigilen bɛ k'i kɔnɔ ko k'a tɛ ka dɔwɛrɛ fɔ dɛ ko sitanɛ doni de bɛ aw la n ko ala ko sitanɛ kɔni ni sitanɛ kɔni kɛra ala ko fɛn fɛn n'anw bɛ ala deli aw n'o sitanɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ bɔn sisan ka na b'o la ni sɔsɔli bɛ to ka gan ne ta bɛ kɛ tiɲɛ ye u tɛ dɔwɛrɛ fɔ nin ma bilen ko mahadi kɔ an ka dugu bɛɛ n'i taara ko ali isa ɲɛmadi bilen u tɛ foyi fɔ ma ko mahadi kɔ hali natɔ juma sɔgɔmada fɛ n ye foli k'u ye k'a kɛra cogo di n ko n bɛna kulukɔrɔ ko a bɛ taa a ka hiji la wa n ko awɔ an bɛ taa an ka hiji la n ko an ka hiji an b'a kɛ kulukɔrɔ koyi aw ma fɔ anw tɛ silamɛ ye wa n ko bɔn silamɛ tɔ sariya b'a jira silamɛ dɔ ka dɔ bali alabato la wa n ko mun y'anw bali makanda la n ko aw m'a kɛ silamɛ ye cogo o cogo a tɛ fɔ a yɛrɛ ma ko silamɛ jugu n ko bɔn anw tɛ silamɛ jugu ye anw ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah n ko wa ne bɛna taa n dɔma ka yɔrɔ la wa ko ala ka se ni ɲuman ye nka tiɲɛ yɛrɛ la amadiya ko ne tun b'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n b'a kɛ koyi nka ala ko tiɲɛ bi ala ye dɔ fara a kan kalifa yelen fɛ bi sinɔn n kun ye babila kelen san nka kalifa ka kutuba bannen kɔ ala y'a kɛ ni babila feerela bɛnna n ye babila kɛ 2 ye wa n m'a san dɔwɛrɛ kama dɛ n y'a san kalifa yelen n bɛ taa 2 don n denw kunkolo la u ka to ka yaala dugu kɔnɔ u b'a fɔ ko maadi denw don n'a ma tɔgɔ d'aw ma a tɛna n dɔgɔndanya o wa n ka babila 2 sankun y'o ye komi a fɔra ko an ka kuma surunya hakato bɛ nin kan sallallahu mamadu an bɛ umu daw bɛ yen wa umu daw bolokɔrɔ ale patɛra ok o tɛmɛna kariya buware san kariya buware bɛ yen wa hawa yosi san an balimamuso hawa yosi Fatumata, ay kuma dama.
ambe kuma to toblo burlay sanogo ka bodo ila burlay sanogo abia bon donc ce que c'est de faire qu'il là ben ce que c'est de sans ce que c'est de bébé on peut dire ebe jo burlay ko fe Assalamu alaikum. Ne nana jɔ ne ka foli lase jaba ma. Barikada de bɛ n bolo kalifa yeli la. N donna doncogo minnu na n ye minnu ye Ahmadiyya la ne tɛna fɔ ko n bɛn'o bɛɛ ɲɛfɔ ka kɛɲɛ ni waati cogoya ye. Kalifa yeli an ɲɛ la o nisɔndiya de bonyana ne ka kojugu o la n nana n jɔ ka o barikada kɛ a ye kuma dɔw tiɲɛtigiya an bolo a dɔ ye mun ye an b'a mɛn o an ka misiyɔnɛriw la o ko jamana 200 ani kɔ de bɛ Ahmadiyya la an kɔni b'a mɛn nka mun b'a seereya a dɔ seereyara bi anw y'an to yan nɔ ka Togo ye ka Nigéria ye ka Kadian ye jamana caman jirala na an ɲɛ b'u la u ɲɛ b'an na a bɛɛ video la ka kalifa ye kalifa ɲɛ b'an na an ɲɛ b'a la tiɲɛna o ye ko dɔ seereya an bolo bi k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna a bɛ fɔ ko jamana minnu b'a la tiɲɛ yɛrɛ u b'a la a bɛ fɔ fana ko an bɛ jalisa min kɛ san o san ko jamana tɔw fana b'a kɛ o kuma fana seriyara bi koyi an ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ de ja u fana b'a la ye o la n tɛna kuma janya kosɛbɛ nka laɲini dɔ bɛ n fɛ laɲini ye 2 ye komi 1 a 1 yɔrɔ mun ye o ye de ye ko tiɲɛna a ka di an ye san nata la an ni kalifa ka jɛ k'o sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔ yan mun ma a kɛ 1 ye o de ye ko a 1 yɔrɔ mun ye o ye jamana minnu ni minnu bɛ jɛ ka jalisa kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka jɛ ka yira ɲɔgɔn na a bɛ fɛn dɔ seereya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nka n'o ma se ka ɲa ni jalisa bɛ yɔrɔ min na kalifa ka se k'a sen jɔ ye walima u ka sɔgɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ bi ta kɛ de cogoya min na o ka di ne ye jango Mali ne t'a fɛ an ka jalisa ka kɛ o kɔ bilen n b'o laɲini kɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ k'o lase kalifa ma an ka jalisa la an ka se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ bi ta kɛra cogoya min na a diyara an ye fo ka tɛmɛ a da kan an bɛ Ala barikada n bɛ kuma bila yan assalamu alaikum. jalsa Londres la jamana min tɛmɛna kalifa kɛrɛfɛ i tun b'a 200 ni kɔ bɛɛ ye o de ye jugu la fitinɛ n'u ye plainte déposé ko ka activitéw jɔ o tun ka ca ni nin ye hali bi Ala k'a taa ɲɛ an bɛna wele bila Sikasokaw ma Ousmane Djila Sikasokaw aw ka labɛn Ousmane Djila Ousmane bɛ yen alhamdulillah jamana su fɛn min ma jamana natɔ sɔrɔ ka n'o tatɔ sɔrɔ Seku Sidiki bolo ka bɔ san an bɛ jama bɛɛ fo an nana jalisa min na ɲinan an ye ka jalisa caman kɛ yan nka an ye ka nafa min sɔrɔ ɲinan taara alhamdulillah parce que an ni kalifa sigira kɛnɛ kelen de kan parce que u bi discours la an ɲɛ b'a la an fana bɛ min na u ɲɛ b'o la o ye Ala tanuba ye u ye muguman fɛn o fɛn kɛ an ye k'a bɛɛ ka taa se fo u ka guwada la u bɛ tobili min kɛ komi an yɛrɛ b'a kɛ cogo min alhamdulillah an nana sɔrɔ an bɛɛ de ye kelen ye o tuma an bɛ min ɲini kalifa fɛ a ka duwawu don Mali Ahmadiyya ye kosɛbɛ parce que juguya fanga ka bon Mali la kosɛbɛ Ahmadiyyaw kan
hali n'i sigira k'i bi amadiya arajo lamɛn juguya kan de bɛ fɔ i ma lagosilikan de bɛ fɔ i ma i yɛrɛ ka dugu la an b'a mɛn wajulu arajo senw fana na dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ ka wajulikɛla ma ko u ka arajo ko don dɔrɔn sɔɔni dɔrɔn k'an b'a nɛgɛkolon feerelaw ma ko taa ɲɛfɛn tɛ nka u nana ye a bɛ taa cogo min na a y'u kamana gan o tuma na u bɛna mun de kɛ sisan u bɛ lagosili de kɛ ka amadiya bin o ma ɲɛ sɔrɔ o la karamɔgɔ minnu yɛrɛ fana kan ka wuli ka dɛmɛ don amadiya la olu de fana kɛra amadiya sencɛba ye u ye ka amadiya sen cɛ u nana sɔrɔ a bolo bɛ ala bolo n'i ye mɔgɔ sen cɛ n'i y'a sɔrɔ a bolo bɛ ala bolo i ka sencɛli bɛ kɛ fu de o tuma na an bɛ duwawu kɛ duwawu ɲini kalifa fɛ a ka duwawu ka ɲi kosɛbɛ an fana ka duwawu b'a ye ni ala sɔnna a ma an ka duwawu b'a ye fo lɔnduru doni min b'a kun ala k'a ta fanga d'an ma a bila n bɛ jama min ɲɛ jama ta fanga ala k'a d'an ma a fana ka taa juru la a ka duwawu caman don an ye ala k'an kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma asalamu aleykum Usman Jila Mohamed Faridou olu si tɛ yan Bemba Bemba Jawara kita Bemba Kilabe Bemba Jawara أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ntogo be Mohamed Faridou ni boro sikaso ninga temwa mba faga ninga ni duna amadiya ni fengala mina fo ani ninga témoignage nous donna amadiya radio kama quoi ni a téléphone capté mbe Moazou Koulibaly wajibi lame ni be baraka maçon ni be sojo ni ka apprenti ninnu b'a fɔ e kana mɔgɔ ninnu lajɛ kira kura don quoi a bɛ se ka kɛ kira cogo di n bɛ non mɔgɔ ninnu bɛ mɔgɔ fili n ko ni bɛ wajibi lamɛn ni ma kojugu mɛn ninnu da la a bɛ se ka kɛ cogo di ni bɛ su ni y'a waati a ka ca ni mɛm san 5 yɛrɛ waati bɛ ni bɛ seli kɛ n bɛ ala i bɛ cɛ ɲini iranɛ quoi ni san 40 ni ka si san 40 quoi ni y'a cɛ ye quoi n bɛ amadiya tiɲɛ don quoi parce que mɔgɔ ma faamu quoi yanni n donna amadiya a ma mɛn kosɛbɛ kalifa ka délégation dɔ bɔra Londres ka na ninnu y'a fɔ wasiya bɛ k'o la quoi n'u donna a ka quoi n'u donna a ka yanni ni sunɔgɔ ka ye quoi n bɛ sisan a ye donna jihadi la n bɛ jihadi ka taa malifɔ faga mɔgɔ la n bɛ non ayi o tɛ jihadi nu ala ka saraka jihadi do quoi alhamdulillah sisan ni yɛrɛ ni ka so bɛ n bolo ne ka tɔgɔ la quoi waati dɔ o b'a ye bɛ foyi tɛ n bolo ne ka muso a y'a kɔnɔ ta kalo sara wari ni ye sɔrɔ quoi ne taara muso bɔra dɔgɔtɔrɔso la pharmacie a y'a ordonnance d'a ma a wari ni bɛ n bolo est-ce que n bɛ taa don fura la ou bien n bɛ taa ne ka wasiya sara non n bɛ jihadi yɛrɛ ko n bɛ don jihadi la ne taara ne ka wasiya sara alhamdulillah sisan n bɛ ala fo an bɛ bi ni kɔ ni an b'a fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ nafolo seli ni b'a seli kosɛbɛ quoi wasiya n b'a mɔgɔ caman fɔ quoi an bɛ jija ka don a kɔnɔ quoi nafaba b'a kɔnɔ quoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. An balimakɛ min fɔ n'i bɛ i ka contribution ninnu sara ala bɛ dɔ de fara i ka garijɛgɛ kan
kosɛbɛ k'a ci kalifa ma ni kalifa ye dugawu kɛ ni hɛrɛ sɔrɔla dɔw fana tɛ contribution sara aya o sana yɛlɛma ni kow tiɲɛna tuguni a y'a fɔ kalifa a ka dugawu kɛ ni dugawu kɛra ni hɛrɛ dun sɔrɔla e tɛ hakili to i ka contribution na a bɛ gɛlɛya dɛ an b'o ɲini aw fɛ ni nɔgɔya kɛra a y'a hakili to aw ka contribution na tant que i bɛ contribution ninnu bɔ aw b'a ye lafiya bɛ na aw ka du kɔnɔ lafiya bɛ na aw ka sigidaw la mais n'aw ma contribution ninnu bɔ a gɛlɛya tɛ ban dɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma Bemba Jawara kita Zakaria Koita o k'i labɛn A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Bemba Jawara ka bɔ Kulekɔ la an bɛ kita de fɛ ne kelen pe de Amadenya an ka dugu la kelen pe an nana ma sabiri na ala ko ka fara sabaribaga de kan ne bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ n'o ka gɛlɛn an bɛɛ ye kalifa ye bi k'an sewa fo k'a fɔ ko sewa tɛ tɛmɛ a kan o diyara an ye o ye appel vidéo de ni ala y'a latigɛ a kana san min na an y'a k'a ye yan an tɛna dɔn la moi même si ne 1943 carte d'identité lajɛ parce que dɔ b'a fɔ ko n bɛ carte d'identité ne tɛ sibokan fɔ koyi ne tɛ sibokan fɔ yan n'o tɛ i bɛna don Amadiya la i bɛ min ye ni ko k'a bɛɛ fɔ vraiment dɔ b'a kɛ ka fana o man kan o n'a mɛnna kama i b'a lɔn n'o tɛ ale k'a ma ko wahayu tɛ na bɛɛ t'a lɔn ko nkalon ye sunkalo ko ka dabila fɛ dɛ ni wahayu kɔni bɛɛ tɛgɛ sunkalo kɔni kana jɔ parce que ale ko rɔ ko mɛlɛkɛw bɛ jigin waruhu fiha bi jidari min kulli amri salamu hiya atamatu lil kalim ale yɛrɛ o fɔla ale ko wahayu tɛgɛlen mun ye Amadiya diya ne ye yɛrɛdɔnbaya ta kɔnɔ ne ye na bugula koloni na ye Umaru Maju taara k'u sigi fo ne na karata buguni kɛrɛfɛ ne ko ale ko basi tɛ ko ni don Amadiya la ko wari bɛ d'i ma e ni ala cɛ Umaru ni Gabani hali siso t'a fɛ location don ala y'u sɔn ala y'an bɛɛ lajɛlen sɔn min dir'olu ma n'o ye u ka lasigiden minnu bɛ yɔrɔ ɲɛfɛ ale tɛ sirilen ko ka ɲina bɛ kita jamana kan ala ma arabukalan nɔgɔya kita jamana ye an bɛ tubabukalan de dɔn Mamadu Konatɛ bɛ yɔrɔ min na o le sɛgɛlen n'o ye Seku ye Seku ka den hali wotoro pusila i ma tubabukan fɔ arabukan fɔ a bɛ jaabi tuma bɛ Muhamadu Lamini nalen ɲɔgɔn na ko dɔ b'a fɔ k'a ka taa bulon kɔnɔ kalan kɛ k'a ma kalan ban mais ala ye min o sara an kɔni bɛ kalifa de fo a k'i hakili to an na n'a ye hakili to an na dugawu ko la na ala ye min kɛ min garijɛgɛ ye ni ala sɔn min y'a kɔnɔ i tɛ se k'o dun i kan ka min di ala ma i tɛ se k'o dun o tɛ ko i dɔn o t'i ta ye o fo an k'o de bila an kunna an kunfinu a karamɔgɔ nin tɛ se bi k'an bɛn kuma rɔ n'ale an b'u jaabi f'u bɛ kɔlɔlɔ fili k'an ko Isa sara k'ale yɛrɛ b'a ko arafa Alahu k'ale y'a kɔrɔta wa ɔhɔn n k'a y'a fɔ k'a kɔrɔtara kɛ mais a ma fɔ ko sama waati t'a kan dɛ i ye sama waati y'a kan nila usaya ye o le fɔ k'a yɛrɛ arabu kan da arafa n y'i kɔrɔta an yɛrɛ fana ko karisa kɔrɔtara bi an yɛrɛ o fɔla o kɔrɔtɛ k'a bɔra sanfara la dɛ parce que ne ko an alimami ma ko Isa sara ko safurulayi fo ko safurulayi walahi n kabako wɛrɛ la e yɛrɛ b'an lasali don o la i b'a fɔ ko Muhamadu ko kira tɛmɛni ɲɛfɔ k'o bɛɛ sara i b'a fɔ sali sora la an bɛ ka sali n'a ye e yɛrɛ ye ko fɔ mais i m'a kɔrɔ dɔn Mamadu Lamini Sidibe o ka ɲinɛ n b'aw bɛɛ fo ko kalifa y'ale bila baara min na k'ale k'a kɛ hali k'a kɛ ka tɛmɛ kalifa kan bi ala tɛ siri dɛ an b'aw de bolo yan an ka kalifa l'aw ye an ka mairie l'aw ye aw de b'an ka baara bɛɛ la yan kiya min mana k'ale fɛ ka kumakan dilan an ye ka ci kalifa ma an yɛrɛ k'o tɔ bila o de ala sago sago kɔrɔfɔ min ye fɛ k'a fɔ ni ala sago sallallahu alaihi wasallam Zakaria la alu male bɛ yan السلام عليكم Aliou Malé أرشو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله بجلسة الحمد لله a ye farifoni diinɛ jagaja ma kosɛbɛ a y'a sɔrɔ farifoni bɛɛ n'a ka kɔrɔ mɛ dɔ farala ka bi kalifa ka kutuba min bɔra bi appel vidéo la
ne Jakarija ne ye nin appel video in ye ka kɔn bi ɲɛ dɛ n b'o kɔni fɔ ɲɛna bon tuguni n kun t'a fɛ ka témoignage kɛ o mais Wahabu ka technicien juma misiri kɔnɔ technicien Cissé Wahabu ka denguni don n y'a fɔ Cissé ɲɛna n ko Cissé n ko ne ye sogo dɔ kɛ quoi n ko m'a faamu n ko ne sogola k'a ye misiri dɔ b'an ka yɔrɔ la misiri jɔlen don ka a murabu de ka jan kojugu donc Mori Mazu ko ka yɛlɛyɛlɛla ta ka da misiri in na a bi yɛlɛ kan ka taa dreseli kɛ sanfɛ o misiri in dɛ a murabu bɛ komi an ka ni misiri ninnu murabu mais a ka jan kojugu bon tuguni an minnu b'a territoire la misiri lumière de bɔlen don ka fan bɛɛ minɛ maa minnu jɔlen don i kɛra finman ye i kɛra jɛman ye e yɛrɛ de ye yeelen ye sisan quoi donc i yɛrɛ de ye yeelen ye finalement yeelen b'a la ka ne yɛrɛ ta quoi Umaru Mazu de yɛlɛlen don misiri f'a sanfɛ f'a murabu f'a sanfɛ a b'a la ka dreseli kɛ quoi donc lumière bonyana ne ɲɛ ma ne ye ɲɛ suli nka n y'o kɔni fɔ Cissé ye Wahabu ka denguni don n'a hakili b'a la a ka k'o seere ye bon n ye o misiri de ye yan bi n y'a sɔrɔ kalifa ka misiri n y'a ye cogo min na a murabu jɔmɛ dukɛnɛ camancɛ de la a tɛ komi an ta ninnu ka sɔrɔ ka lumière b'a bɛɛ la a bɛɛ manani kun don an m'o ye wa ne ye nin kuma fɔ Cissé ye ka kɔn bi ɲɛ donc Amadiya ko tɛ a témoignage n'i ma farata fɔli ma i bɛ fɔli kɛ ka don dɔ wɛrɛ la n bɛ Ala barikada ka se ka Ala barikada nka n bɛ min fɔ Ahmadiyaw yɛrɛ de ye dɛ a ye sabali an ka ca tan mais contribution tala ka sara dɛ nin mɔlɛya bɛ nin mɔgɔ la quoi nin mɔlɛya bɛ ne yɛrɛ de la quoi an ka ca cogo min an ka kokɛta a si nafolo tala ka bɔ Mali kɔnɔ yan a bɛɛ bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ an na kun tɛ ka na kiniw ni fɛnw dun ka to ka taa quoi an ka baara kɛ Ahmadiya filɛ nin ye suba de don n'i bɛ ɲɛfilatigi dɔn Ahmadiya de y'o ye yadda k'a fɔ subaya ye kojugu wɛrɛ ye ne Jakarija n b'a kalama de k'a fɔ n'i donna Ahmadiya la i kan ka kɛ ɲɛfilatigi de wa i ye ɲɛfilatigi fana de ye n'i ye convocation di Ahmadiya ma sɔgɔmada fɛ kana to dugu ka jɛ dɛ n tɛ a bɛ npogo don i la n'o ma kɛ tiɲɛ ye Marikala tribunali ne ye min kalan n b'a dɔn n donnen ko Ahmadiya la n ye tribunali kɛ siɲɛ 3 an tɛna taa yen an k'a to tan pewu su jamana ka ban a bɛnna dernière minute ma n bɛ min fɔ Ahmadiya ye a ye sufɛ nafila caya a ye contribution sara a kana taa kɛ tan nɔ salamu aleykum Mamari Diallo Buguni Mamari bɛ yan wa ni Mamari bɔra yen Nuhu Konate Taliko Nuhu bɛ yan wa walaikum salam tula e jɔ Mamari ye micro minɛ ka ban أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين على أمبي باتو كبانك دمين على فين الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المؤمنين mbe ala fo ka ala barkata mbe ala fo sinya nani alhamdulillah mbe ala fo aya andan kanke adama de anyonte dam funa mbe ala fo la barka ala aflana amada o made ayanke chewye mbe ala barka dawla amada o made ayanke kira muhammad sallallahu alaihi wasallam tasliman kamantoy mantonga bisa manton bela jele mbe ala barka da foli filana wa Sheikh Umar Maaju Kulubali ne donna Amadiya la ale de kama mbaka misola me radio la mbala misola me ko nyaado kuma mene kuma hakande ndonna alhamdulillah mo sola bu ko fo buguni ko mo wara silami yala parce que donna Amadiya la ko jamana silamo be jera ka fo ka Amadiya te silami ko te silami alhamdulillah ngwanga to alama wallahi nyankali masala men ke jonjurmi toye ambita nyon sura kenale yoro me kiani ngalombe faraka bonyodo karamo ka yoro mo ko yomul fasili ko be zege zega bonyona dumina ka fese fese ka ngalombe la yamfe ka kiani be la yamfe alhamdulillah ambo don kono ngo sirigi mbo don kono ndo na amade la tina bo inshallah na la sonna nako sabanande ne kana jasa salana la alhamdulillah
nyemi ya kono ma feye min ba to menyigi amadiya la mbe ala fo ka duwaw ke amadiya ye fen ba juguya la ala ka fen yira fenina abe tugu minna ka amadiya toy fen ba amadiya juguya la ala ka fen yira la abe tugu minna ka amadiya toy ala be dili koy mbaw fo yona karamo be ya sayyidina ibrahim ye duwaw ke makka ye hari senete ke hari soso ita faye ni tara hijila hari soso ita faga ni ya faga ibo haday faga o duwaw de sabani marwate muso de yake menan tara mbake nam makke amanya arfa amata arfa namara arfa amahiji karamo ko ammo ke na ammo muso ta nyon soro kene min kan o kera yende nta kala made makala alhamdulillah mbala fu jama muminu be an aw kunu mako ba bela jelena fefe be an ne muminu kede do ni nana jama na ni be ga koroya mako bila mana banku mala mbenga mako yirila inshallah na la sonna ala mi masay mafo ko nyala barka dawa ala mi saya dan ka banka nyana ma yadda bo jonso chokoro bay muso furu ani denjel nana anana minan kono wa anana donira ayes saya de yele makka kenyana maye den saba den nani den duru den woro bi bolo o balombe o be ka barakiye amanyana ma bo saya lawa ay nyana ma de bo saya la ba don cho ay ne kantoma senekala de nyo chama bi bolo ye kaba ni nyo ni fini ni malo mindan abetu yesuye ala ya nyana maka ke fenka maka dima o tunde suyewa ala bi nyana ma bo sayala kan nyana ma bo sala jako ya wo ala to de ko karbali masa jako ya nimbeke ajari wa baki amasa bo suna na sesa njobe seka suimboye alhamdulillah rabbil alamin ala foli te kuma kan ndronde de ibe ala fo ka to idu sukulo ya inshallah abe adu sukulo kono jaya momin dusu jelen don wodi ye mumini yere ka ni sodiya ka bara nyuma ke karamo ke ko ka ke jonna ala ye sabila ko khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wala ko ka saya dan ka nyaba ba kono kula jarbi mun ko son jonde be nyumanke ala yini ngali ke jonde be nyumanke liyabluwakum ayyukum ahsanu amala jonde be nyumanke ede do wa jama jonde be nyinamka do ka bolo korta ke ay nyumanke de na nyumanke abe sira so de innal ladina amanu wa amilu salihati mo be nyumanke banga bar nyumanke la ni libena re be banga bar nyumanke ala ka kiliman dama amari ala ka korata amba nyine ala fe ambe do min kala ka do jabi memin goni faw nyana do min be keya aw fen fe wori sara kana amana do re kam awna ala de kam wa ala fana tinyina ko inshallah ngokuma la baye miye mumini che fen be an koro e miye ni miye fulaye ndogoni miye ngande dem senu ma de ayin deme ngante wori ma de ayin deme ne wolla 1941 premier 1941 mais ni ya fo mo be soso mais ne ba don ni wala don fo iba so de bangi bawdo ya fo nyana 1941 de dem se bilengo ngamba nyini ke gor ba men be an siga so wo segu wo sanwo yoro ne shawra ba be mi mo na afa kenyana akande me alakama me bu goni gagwa gakora akande me deme ne abado cho abado nu ko akande me deme su ga jago wori ko be kuma imambe bari imambe fendi imambe ayinde me mbani na fe alakama akande me ni sebe mi ni mbese nyambolo korta alakama akande me min mona fabula ni afa ye fenda ma kandem inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaka muhammadiya korata salif dumbia sanan koroba merci salif bea ko ni salif bora dauda sama ke okila be mani do on fe no fai
Assalamu alaikum. Ne nu konate de ne bɔ dogoduman kura. Ne nu konate de ne bɔ dogoduman kura. Bon ko mɔgɔ ɲɛ bɛ na MTA jeni bɛ kan na o ye garijɛgɛ ye ka baara kɛ Imam Madi ka foro la. O ye garijɛgɛ ye. Nisɔndiyalen don bi fɛn fila la. Ala ye min cɛntigiya di ɲɛnɛma ma denmisɛnniya kɔnɔna na. Fɔlɔ ka kɛ ala kira kanuba ye ka tila k'an sɔn nɔrɔla nɔrɔ min ye ahmadenya nɔrɔ ye denmisɛnniya kɔnɔ n bɛ ala barika da ka tila ka n sɔn fana ala kira ye kuma min fɔ ko diɲɛ bɛna kɛ so kelen ye dajalu ka baarakɛminɛnw na k'an sɔn garijɛgɛ la garijɛgɛ min fana n ka kɛ sababu ye ka o minɛn sɔgɔ sɔgɔ ɲɔgɔn na ala ye n sɔn o fana na. N bɛ ala fo n bɛ ala barika da o m'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka ɲinini k'an fɛ ɲinini ka an tɔgɔ la mali tɔgɔ la sigi la an ni kalifa cɛ a kana kɛ jamana ni jamana ka fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ cɛkɔrɔbaw komi a yɛrɛ b'a ye tele la cogo min cɛkɔrɔbaw b'i sigi u b'u ka ɲininkaliw kɛ kalifa ye u b'u ka hamiw fɔ ka appel vidéo u b'a fɔ ko mulakat appel vidéo kɛ mali ahmadiyaw ye ani kalifa cɛ komi a bɛ kɛ nka a bɛ dépend laɲini na an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ka o laɲini an ye min fana bɛ yen komi kumana surunya na min bɛ yen baara ka ca fana mɛ min bɛ yen n b'o fana fɔ alihamudulila n dɔnbagaw bɛ kɛnɛ in kan missionnaire Zorome bɛ yen Dawuda Dero bɛ yen n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba bɛ Lamini Konate mɔgɔ caman bɛ dɔn yan quoi ni ɲinan tɛ mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko n ye ninnu baara kɛbaga ye ne ye maçon de ye n bɛ ala barika da an jɔlen filɛ podium min sanfɛ ne de tun y'a menuisier ye mais n bɛna kuma ni kalifaya tiɲɛtigiya ye o ko in kan mɔgɔw k'u tulo majɔ kosɛbɛ Zorome bɛ yan Dawuda Dero a sigilen filɛ in fɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ a kɛnɛ kan Keli fana bɛ yen alhamdulillah ni podium bɛ jɔ don min na amiru nana plan d'a ma an y'a dingɛ sen dingɛ sennen an ye nin bɛɛ sen ka kogo sen ka na se fɔ yan mikoro filɛ yɔrɔ min na pied dɔ de bɛ yen an y'a sen an nana bɔ fara dɔ kan fara in an ma se k'a ci an y'a daminɛ an sera fara in ma 11h an ma se k'a ci mɔgɔ caman y'an dɛmɛ kulukorokaw nana an dɛmɛ mamuruw nana an dɛmɛ an ma se k'a ci mais ala barika la an tilalen fitirisɛli la ne nana munumunu kalifa kelen de y'a fɔ ko ale de ye masururu ye ni bi tɛ n t'a fɔ quoi maçonkɛ sigilen bɛ a bɛ se k'a sereya ale an ka chef de maçon sigilen filɛ ale de ye masururu ye ale de ye magaya ye n k'a fɔ fara ɲɛna a ka magaya ala de ye ne sere ye ni bi tɛ maçon ninnu t'a dɔn ne y'a ci ni min ye dɔw y'a miiri de ko n ye furakisɛ ta parce que safo ni fitiri ne y'a ci walasa pied min bɛ sigi tabali min a bɛ sigi chaise min kɔnɔ walasa a sigiyɔrɔ ka sigi ne de y'a ci mais a cira cogo min na n y'o de fɔ ko a fɔ fara ɲɛna magaya ne de ye masururu ye image min bɔra b'o ja kelen de don tulolamɛn tɛ dɛ ɲɛkisɛ ne ko fara magaya ne y'a ci k'a ban marteau 5 clous n y'a ci k'a ban ka marteau kɔrɔta marteau 5 clous bɔra kala la ka bin ne y'a ci k'a ban pewu ne k'a dɔn ko n sɛgɛnna o kɛra podium bannen ye donc n b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye cɛsiri kɛ an ka ala wele ala ka farifoni d'an ma mɔgɔw sɔn an bɛ se ka Imam Madi dɛmɛ n ye baara caman kɛ mais n t'o fɔ mais min nin fɔ dɔrɔn foyi tɛ yen ko min ka gɛlɛn ne bɔra yan o don ne bɔra yan jasa kɔfɛ tile 3 n ye douane concours kɛ n y'a sɔrɔ mais sini an kan ka taa u ye ne tɔgɔ bɔ a la n ye lettre ci kalifa ma kalifa ko foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ
min ka gɛlɛ a kanu dɔrɔn i k'a kɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ami permission ɲini i fɛ n'aw jɛna cɛkɔrɔba ka tɛmɛ. Parce que a tɔgɔ ma sɛbɛn. Sariya la faamuya de ka tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O de ka ɲi. Ne tɔgɔ Sani. Kuma fɔ auzu billahi mina shaitani rajim. Ne tɛ kuma jan kɔ. Ne bɛna kuma. I ma gɛrɛ micro, i bɛ tilen micro de ma ka kuma. Ɔhɔn. Ko bɛɛ ma de micro la kuma nin na. Bon. Ma fɔ auzu billahi mina shaitani rajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam. Salawatullahi ala rasulih. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. An tɛ kuma janya. An b'a yira jama islamiya la a cɛ n'a muso. Bi jalisa daminɛna kunna sini fo ka na sigi bi la mɔgɔ si tɛ yen min kɔngɔla. O kɔrɔ ye di k'an k'an nɔja seereyaw yira la an na kalifa y'a yɛrɛ yira an na ka jamana wɛrɛ yira an na ka jamana wɛrɛ yira an na ka jamana wɛrɛ yira an na k'an ka dɔn k'an kelen tɛ k'an ka dɔn k'an kelen tɛ k'an k'an nɔja diinɛ tɛ taa wari kɔ wajulila minnu tɛmɛna yan k'a daminɛ an na don na fɔ bi minnu ye wajuli kɛ yan olu ye bɛɛ waju ka ban fo n'a sɔrɔ min tɛ mɛnni kɛ an b'a yira kalifa la Mali bɛɛ de Amadiya ye k'a sababu kɛ min ye Mali bɛɛ bɛ Mahamadu kɔ kelen Mahamadu sallallahu alaihi wa sallam kira fɔlɔ don kira laban don wa kira tɛ yen min ka fisa n'a ye kira tɛ yen min fisayara n'a ye a fɔ yɔrɔ ko bɛɛ ye Amadiya ye i sɔnna i b'a mɛn ko Amadiya i ma sɔn i b'a mɛn ko Amadiya Ala ni Moïse ale de missionnaire Mali yɔrɔ si tɛ a ma se yɔrɔ min bɛɛ wajulen don ka ban i b'a fɔ ne tɛ Amadiya fɛ o fana bɛ se ka kɛ mais n'a taara ɲɛfɛ i bɛ taa fɛ ba a tɛna dabila k'e t'a fɛ a tɛna dabila k'e bɛ se ko la an bɛ min fɔ kalifa ɲɛna an bɛ Ala bolo an bɛ kira bolo an bɛ kalifa bolo a kana tamakiya an tɛ se ka foyi kɛ a ye ale de bɛ se ka fɛn k'anw ye k'a ɲini kalifa fɛ an y'a ka a tɔgɔ di an y'a ka fɛnkɛ ji a y'an ye video la an y'a ye video la an dar'a la sisan ko kalifa b'an kɔkɔrɔ an dar'a la sisan ko Mirza Ghulam Ahmad k'a nana belema dɔ wɛrɛ la ko kalifa nana an tile joli joli ye bi ye bɛɛ bɛ dumuni ka k'i fa depuis ne ye ko dɔn ne m'o ye yɔrɔ si fɔlɔ ni kalifa tɛ ni kalifa ka jama tɛ n m'a ye yɔrɔ la ne ma fɔ lɔnna tɛ Mali kɔnɔ Mali bɛɛ lɔnna minnu yɛrɛ t'a fɛ k'a mɛn tulo la ko Amadiya an bɛ yafa ɲini fɛ munna an bɛ yafa ɲini fɛ a bɛɛ ye Ala de ma min ko k'ale bɛ Amadiya fɛ min ko k'ale bɛ Amadiya fɛ min ko k'ale tɛ Amadiya fɛ a bɛɛ Ala ka dafɛ de inshallah
o tuma ne ka foli de bɛ amadiya ye an k'an jija ni ala subahana taala ka jɛ ka ban ka amadiya fɛn o fɛn bɛ baara la fɛn o fɛn k'i bɛ baara la amadiya kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moïse Kulibali ne fara la kuma la yan a ka to b'a ka sala lamɔ. Dawuda Samakɛ Sanankɔrɔba, Dawuda Samakɛ, Ibrahima Sankare Buguni, ni Ibrahima Sankare bɔra yen, Burama Kulubali fana o k'i labɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Oui, oui. Ah, ok. Dawuda Samakɛ. Ah, ya wuli comme nous mana ne fengela ke ne re tafsir. Masha Allah. Dawuda bɛ ale. Ibrahima Sankare. Président, ici là. Burama Kulubali bɛ yen wa? Fana voilà donc. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mais jama bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye kɔfɛ ka sali ka taa kira kan tɛna bɛɛ fɔ ka taa ka jama bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ jɔ ka kuma yan ko k'a fɔ ko an ye min ye amadiya kɔnɔ walima sigi o kan an tɛna se k'a fɔ an b'o bɛɛ fɔ parce que fɛn caman bɛ o yɛrɛ la n nana ka foli di dɔrɔn an bɛ sali min kɔnɔ nin premier mois sara tun tɛ tan an bɛ foli kɛ jamatu la yan kulukoro gouverneur ni mɔgɔ min bɛ k'u fo nin kɛcogo la ani musow ka yɔrɔ la o kɛ bɔ yen jama min bɔra ka na yan bi jalasa nin na n b'u fo mun fana taara fɛ Buguni n b'u fo mais fɛn dɔ bɛ amadiya kɔnɔ fo an k'a faamuya nous sommes venus an nana yan ala ko de y'an se yan tiɲɛ don mais an bɛna min kɛ sa taajuru nin o fɛnba de ye parce que n tun tɛ fɛ ka kuma mais fɛn dɔ bɛ yen f'an ka ɲɔgɔn bilasira n'o ye ka tuguni mun kosɔn Mahadi kumana ko kira tun bɛ nin kɛ subanseli kira tun b'a kɛ mais dɔnnikɛlaw anw fɛ dɔw y'a ta ka kɛ sunkalo dɔrɔn ye mais ok joko seegin a bɛ yen a sɛbɛnlen don donc ni amadiya nana ka n'o renouvellement kɛ fɛn dɔ b'a kɔnɔ n b'o fɔ aw ɲɛna o ye mun ye an filɛ ka wuli ka na jɔ sa bɛɛ ko sisan n balimamuso kumana yangaw fana kɔnɔ ko kalifa kɛ dugawu kan tiɲɛ don a kɔni b'a ɲɛ bi a bɛ dugawu kan an fana bɛ dugawu kan mais an yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn kanu k'an cɛsiri subanseli tɛ gansan ye dɛ an bɛna min kɛ taajuru la su fɛ n'i jɛlen don i n'i ka denbaya ani silamɛ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu k'olu ye munna n bɛ kuma ka kuma lasurunya an Buguni ka alhamdulilayi rabbil alamin terrain tun t'an bolo ko misiri ko yɔrɔ sali fadenya de bɛ yen an ye misiri ɲini dɔrɔn an ko an b'a kɛ cogo di n balima dɔw bɛ yan kɛnɛma an ye ala deli kɛ sufɛ taajuru la o tile fila bɛɛ dɔrɔn ala barika la dɔ ye terrain d'an ma terrain nana sɔn k'an b'a kɛ cogo di wari t'an kun an ye ala deli kɛ tuguni o tile fila la semaine amiru bɛ yan a taara bɔra an ka terrain jɔra donc nkalon t'a la yen ka kɛ ala ko la jɛlenya kɛ ala ye comme e ma n'i gɛrɛla a bɛ gɛrɛ i la o la an bɛ an balimaw ka encourager nana o ye o kɔfɛ aw ko ko juguya amadiya juguya tiɲɛ don tiɲɛ bɛ juguya yɔrɔ bɛɛ o n'a ma ɲɛ n'a kɛra rasulu la o kana gana an yɛrɛ bɛ pakistan kɛcogo la o donc anw yɛrɛ min filɛ Buguni nin ye an ka radio n balimaw sigilen bɛ président yɛrɛ la an ka radio fɛrɛmɛla o mais n'an kɛ kuma o ne ci chef fɛ n'an kɛ taa k'a fɔ fama dɔw bɛ yen o y'a sɔrɔ gouvernement ma se diinɛ ye tiɲɛ yɛrɛ chrétien don a ko mɔgɔninfin alhaku dɔrɔtun mumin a ko hey mun de bɛ ninnu ka radio la a ko an ko an ma dɔn fɛn min don énergie an ka radio tigɛ on a contrôlé ka taa ye ko juru b'an na ko juru t'an na sosara b'an na ko sosara t'an u ka radio dayɛlɛ aw ka radio d'u ma an ye chrétien mais an bɛɛ bɛ radio lamɛn yɛrɛ dan ye an bɛɛ bɛ kuma nana se capitale yɛrɛ la ka sɔrɔ hali an yɛrɛ ma fɛ enquête kɛ mais on ne dit pas tout ce qu'on voit on ne dit pas tout ce qu'on entend on ne dit pas i y'a mɛn an y'a sɔrɔ o segiranto bɛɛ fɔ ka sɔrɔ bon o connerie énergie ni ɲɔgɔn cɛ ka juru jagoya yɛlɛ na min se t'anw ye an ma fɛn kɛ juru t'an na foyi foyi an k'o to mais ala deli o bɛɛ bɔra a la donc n'a nana fɔ aw bɛ aw kɛyɔrɔ la juguya bɛ yen a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan non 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 a tɛ taa o kɔ tiɲɛ de o donc n bɛ kuma ka nin fɔ ka kuma lasɔrɔ k'a yira an balimakɛ yɔrɔ dɔ fana fɔ tiɲɛ don k'an kɛ kalifa lɛtiri caman o kan ka kɛ a tɛ se ka bɛɛ ka lɛtiri sɔrɔ mais a y'a kɛ ka encouragement d'a ma ne yɛrɛ y'a kɛ o kaba ka n foto bila ka taa mais ne ye fɛn kɔfɛ k'a ɲɛfɔ n ka miiri la an jaabi kumakan duuru dɔrɔn o ye n wasa o kuma nin sisan cɛ n m'a kɛ o la an kana fari kana faga yan an bɛ lɛtiri caman ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu fana k'a kɛ dugawu fana kan ye malimatɔ fana bɔra ka kuma yen fɛ n b'a fɔ a ko k'a bɛ wajibi kɛ ni ahamadiya ka wajibi o wajibi de ye bi mali fana bɛɛ bɛna laban o de la n b'o fɔ o tuma na ani kaba ka an balimakɛ dɔ fana bɔra ka kuma ko video dafulu min kɛra nin bɔn nin fɛnba de n bɛ kuma lasurunya k'aw fo an n'a ka baara la ala k'an bɛn ɲɔgɔn caman ma fɛn fɛn ɲuman na ala k'an bɛɛ ɲuman sigi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh a kɛ yafa an ma
baraji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم أيها الإخوة أمي تغنيني كوشيطان تورما قدميني الله فيه Allahum ya sigi ni kenenka depuis il y a 2 jours jusqu'à maintenant ni kenenkele Allahum ya ni sigi la tege hera la abena kunche hera la ni Allah sona nenna kunye ka Imam Mahdi ka khalifa John la ni de ko ka sentiam ayo de fo comme ya bora ka fayana ko khalifa ka homme de confiance do ko ka relève ke ka chiama avenata abla ima khalifa nyekoro ola ambe konka khalifa ka chikan la se ama ka soroka khalifa blanga chila comme aya ka chike ayre yaye chibe ambulo ka khalifa ayre blala domina khalifa ko umar maz kana malik kare ayo sharia yebbi mor moazu yoke amada ale kelima ka ke bagay ay manevru ta ka farayere ka malik kar baga ka chabi amada mor moazuma khalifa yo ye dien o sharia malien be o sharia ngabi an do na difficulté min kono karamo ko dasira mabbi komi kera kwa nyogo madel ka dien be ko de kera malla malien di kera sawbe ka danga sa mid lolen be an kuna mo ta jiga wati do amma ni khalifa fe aka oke anye ina fo mor moazu ya ta inke chogomi on tese memba do afanga be alela ala kel no ka jien dama asibai aka do ke anye ina fa e chila denci amma chogomi an yam bolo do afe bi fa serani chogola danga mi dlol me an kuna an yam bolo bo ala an senta la on data la anya khalifa na kala sigdeuma khalifa na kuma yoroma khalifa na kala ini ke yoroma ya rabbi rabbal alamin alaka na udese alaka an kishi kan tangama alaka do anache o kuyene ka dakuran dama do kala se jawama assalamu alaikum Salif Jakite Salif be oni Salif bore Shaka Jara kulukuro kilabe Shaka be أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم يا رسول بدو كما كم بورا ينسى نكا كرافة من أبولي دافالي منكا أتورالا نعم manjuma bashi te manjuma ta ka segina mo chama temena ya ka jalsa na fawfo o mene tumela yoroni mi fara mo temena ta ka oui appel vidéo ayemi bi ani kalfache na fado bala kramake dasira manyo fosza akila domina abe Umar Moaz Blaka ta ka chila akoko Umar kena malik kari bi appel vidéo ni ba yira kalfa la ka bol la kale yere la bi kalfa shiriala ka fo ay Umar Bla chimina
umar nana kana mali kari umar ye mali kari a tɔ tora sisan a n'a ka cɛdenw kɛ mali si ka kɛ amadiya ye ala k'o don yira o don latigɛ anw ye o kɔfɛ ne tun bɛ laɲinini dɔ kɛ jamatu amadiya mali jamatu fɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ne kɔni b'a kɛ mais n'a sera ka sabati bon mission bɛɛ bɛ se k'a profiter o ye mun ye n'i y'a jateminɛ yɔrɔ caman na amadiya ma dɔn an ka ca dɛ mais burusi kɔnɔna la amadiya ma dɔn o ye mali ye mɔgɔ caman bɛ yen olu t'a dɔn ka amadiya yɛrɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ donc ko bɛɛ n'a fɛɛrɛ de don karamɔgɔw bɛɛ u ka laseliw la u ye nɔbɔ yɛrɛ déjà mais mɔgɔ min ma hali tile kelen kɛ laselikalan na a bɛ se ka ne bɛ ka laɲini min kɛ sa a bɛ se ka o tɔnɔ bɔ ka profiter jamatu ye ne ka laɲini ye mun ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ amadiya n y'o fɔ sisan ni mɔgɔ caman kɔni b'a tɔgɔ mɛn olu t'a dɔn olu ma amadiya yɛrɛ cogo dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a haka ye yɔrɔ jumɛn mun ye mali kɔnɔ amadiya yɛrɛ poids ye mun ye afiriki a poids ye mun ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ bolofara kelen pe min ye kerecɛn jamanabaw ka kerecɛnw labɔ u ka kerecɛnya la ka don silamɛya la ka da a ka diinɛ ɲɛfɔ ko ɲuman kan o diinɛ o bolofara kelen pe min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye mali ye o ye amadiya ye mais mɔgɔ caman bɛ burusi kɔnɔ olu t'o dɔn alhamdulilayi video min tɛmɛna bi bon minnu ye chance bɛ minnu bolo olu bɛna ye ka seereya ma mais olu ye joli ye bon ne ka laɲini ye min ye jamana minnu bɛ yen an ko sisan ko jamana 200 ni kɔ amadiya bɛ jamana minnu na ne ka laɲini min ye ɲɛmɔgɔw ka débrouiller k'o liste kɛ ka bila ka taa mission la jamana chrétien jamana minnu b'a la fana ka olu liste kɛ a dan ma an k'o dɔn u donna waati jumɛn u bɛ san joli depuis san joli amadiya bɛ nin jamana bɛɛ kelen kelen na an bɛ se ka profiter ka émission k'a kan mɔgɔ minnu k'a lamɛn olu hakili kɛ keleku o ye ne ka laɲini ye n'a sera ka bɛn fayida n'a ma bɛn ne kelen kan don salamu aleykum. Saka Jara Kulikoro. Suleiman Kulubali bɛ la Kati. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ne b'a fɛ ka ninnu lakali a ye Hamadiya rɔ anw fitinin u ko Mahdi bɛ na ko nka a bɛ na ni fɛn caman ye ani dɔw bɛ kunbɛn n'o ye Dajali ye Dajali ka fali a ba le ye tasuma ye ani ji a ti binu ne ko n dɔ ɲɔgɔnkɛ ma n ko ala kana nin n'a ɲɛ ko n ko Dajali min ka fali ye ba le ye tasuma ye ani ji n k'o ti maanifin tuye koyi k'a ni Mahdi bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ko Mahdi bɛ bɔ kɔrɔ fɛ ale bɛ bɔ tile fɛ anw kɛ k'o tiɲɛ tigiya bɔn Mahdi bɔra kɔrɔ fɛ Dajali bɔra Senegali fan fɛ ka na an kunbɛn yan nɔ Dajali ka fitinɛ ne yɛrɛ ko n ko ala k'an kisi ma n ko a kana kɛ ɲa nka a kɛ mɛ ɲa dɛ Dajali koyi ani kɛlɛ min bɛn bɛ Mali kɔnɔ maa wɛrɛ kan ka a seereya kɛ maliyɛnw ka ɲi ka nin seereya koyi
o ni umaru masi ka tiɲɛtigiya ne tun bɛ Korowari de anw tun bɛ jamamɔgɔ de la yen nɔ n'a bɛ jamamɔgɔ la tɛkura ka alakira tɔgɔ fɔ k'o bi jama kunu don dɔ ne dalen ne bɛ sunan na o y'a sɔrɔ an ye seli bila sa a mɛnna an bɛ jama ɲini na nafolo ɲini na a nana ne sen kɔngɔ ne dalen k'i tɛ wuli ka nɔ minɛ wa ne ko n k'e ye diɲɛ ko e ye alakira ye ne wulila k'a nɔ minɛ a bɛ nɔrɔ la i b'a fɔ mɔni bi anw b'a fɔ mɔni a bɛ min bɛ yɛlɛ tigɛ a b'o yɔrɔ ka taa ne y'a nɔ minɛ dɔɔnin jama ka bon dɔ y'a peli kɔngɔ dɔrɔn ne kununa o kɔfɛ a nana sogo dana tu n b'a fɛ ko kɔ dɔ tigɛ o bɛɛ nana kɛ nɔnɔkɛnɛ nɔnɔkɛnɛ nana minɛ fɔ ne k'a la ne ja tigɛra yanni ne bɛ ka sogo kɛ kibaru kan ne taara fɔ n tɔɲɔgɔn ko n ko ci ka maa dun ye tan n ko nɔnɔkɛnɛ ka maa dun n ko ne ma deli k'o ye jaw ye ne bɛna kuranɛ kala ye ne si bɛ fɔ san 60 ni kɔ ne nana kuranɛ fɛn wɛrɛ ka kuranɛ jigin o bɔlen kɔ n ye nkɔnɔ na guwan nane so n ko n bɔra y'a yɛrɛ n ko a bolofara cɛya mɛn kojugu n ko ne tɛ n guwan ni ɲɛ dɔrɔn bilen n nana na n ko ala ka ko dɔ jira n na n ye jamakulu min ye o jamakulu ɲɛmaa o bɛɛ buruni kafɛ kan nka fɛn o fɛn b'o nɔfɛ o bɛɛ bɛ finfin kan n ko ne ti don nin ko in nɔfɛ don dɔ nalen n bɔra mɔsi o y'a sɔrɔ a don ne kunkolo bi nimi sufɛ ne dalen k'a fɔ a bɛɛ ka mɔri mɔsi ye ne ɲɛna ne ɲɛ tɛ la dɛ nka a bɛɛ ka mɔriw k'a kari min m'a ɲininkali kɛ la a b'o o k'a kari min m'a ɲininkali kɛ la a b'o jaabi min m'a ɲininkali kɛ a b'o jaabi fo ne wuli k'an sigi dugu nana jɛ ne ko nin ma kɛ fɛn o fɛn ye n ko ne bɛ don k'a ta o la ka n'a bila fɔ bi la ne bɛ hamadiya la u ko seli tɛ silamɛya kabini a seli ne donna hamadiya la ka na se sisan o tajwidi tɛ tɛmɛ ne kan fo ka taa n kunu donc o ye ne ka tiɲɛtigiya ye hamadiya ko rɔ asalaamaaleykum. Kulubali Jara Suleiman Kulubali bɛ yen Seydou Daw don Seydou Daw Kucala Suleiman de bɛ kuma jɛma de awuzu bilahi mina shaitan rajim ne ye Sulemani Kulubali ye ka bɔ Kati kuma caman fɔra mais daɲɛ kelen pe bɛ kuma ninnu ba kelen an kana kuma caya ne fɛn dɔ bamananw ko ten ko kɔlɔsili man dɔgɔ dunan ci rɔ i bɛ dumuni kɛ ka dunan to mais ka kɔlɔsili o y'a ta ye ne salon ne de ye nali daminɛ ɲinan ne san 2nan ye jalasala nka ne bɛ jateminɛ kɛ ni n donna kɔrɔ n donna ni n bɔra ni n tɛ don fana n tɛ don bamananya de ye n bɛna min fɔ a ye ne ye kɔlɔsili min minɛ amadiya kan k'a fɔ kalifa ye a ye yiri min turu a yiri sinsinna wa a yiri bɛ bonya ka da mun kan wajulikɛlaw bɛ wajuli kɛ nata t'u la a tɛgɛla nata kan amadiya sigila nata t'a la quoi ka da mun kan nin yɔrɔ bɛɛ fara ne ma bɔrɔnintigi ye ka wari ɲini k'u bɛ n'a to tabali la n ma mɔgɔ wulitɔ ye ko ka n'a to tabali la amadiya jɛndenw bɛɛ kɔ tɔw la olu bɛ bɔrɔnin bila bɔrɔnintigi b'a ta soɲata bila a kun ko a jara ka n'a tɔ to tabali la ne y'o bɛɛ kɔlɔsi o tɛ amadiya kɔnɔ bonya bɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ o filanan ye mun ye kabi salon jamabaden a y'a lajɛ jamabaden jɔn ye dɔrɔmɛ fɛn san k'a dun dɔrɔmɛ kelen fɛn jɔn y'a san k'a dun a ye taa kini tɔw filɛ fan bɛɛ lajɛlen na a wari bɛ bɔ min waso ma kɛ o faamaw ye miliyɔn 10 ma n yɛrɛ ye nin kɛ tan wulu ye nin minɛ fali ye nin ta o ma fɔ yan a tɛ hakili sɔrɔ an ka hakili sɔrɔ
bɔrɔnitigi si ma wuli ka yaala mɛ an bɛ ka dumuni kɛ k'an fa hali sini sɔgɔma an bɛ buru ni kafe min a wari bɛ bɔ min a t'a lajɛ ala ye barika don amadenya la donc a kana a kuma caya n donna ta o mɔra ta o an ka jateminɛ kɛ i se min ye o k'a ye a banna ne bɔra kuma la. Seydou Daw bɛ yan Seydou Daw Siri Mokhtar Sangarete, Yakuba Kone, Seydou Daw, Seydou Daw ya? Itu dah mau. Itu abe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kani sababa be. Ay, fikiranya. Alhamdulillah. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala barika katan. Ala ya no anye dawake. Kadamina kami 2012. Non, ne tafsir lami. Donc en 2012 yalsa 2013 ne nana ora ya sura ambi yelbugu. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ne burankɛ n'o ye ne muso dɔgɔnin ye ale fana ye amadiya lamɛn donc a tɔgɔ ye adama damini o de kɛra sababu ye an ka fanga don ne la ale fana taara tuubi fo san donc amadiya senfɛ o de ye ne ji di amadiya la n'o tɛ ne kun bi baara kɛ ne kun bi dawa kɛ ne ni kɔniyakaw bɛ dawa kɛ mowti fanfɛla la ka taa kunaari fɔ ka jigin mowti fɔ ka jigin tɔngɛ fatinɛ an y'o bɛɛ kɛ dawa kɔnɔ donc sisan ne ka maadu foto yeelen n ko ja i b'a sɔrɔ dawa bɔra nin ne kɔnɔ donc sisan sabi ne bi ka min lamɛn tafsiri bi ka min fɔ ma mɛ mɔgɔ si ta ma ta kabi ne donna diinɛ na 2002 fo ka taa se 2012 ma min ye kɛra ne ka hami ye donc Umaru Muazu bi ka tafsiri kɛ n ye min lamɛn tiɲɛna n'a y'a sɔrɔ a dusukun bɛ se ka bɔ ka don ne ka dusukun na ne tun b'a kɛ mais ala ma sɔn o ma o de kɛra ne ka nakun ye amadiyara ala k'a ni sababa bɛɛ ala ka jinɛ tigɛ ala ka duwawu minɛ donc sisan kuma fɔlen u ko bɛɛ ka na jeudi don minnu jɔra ka jan donc ko juma sɔgɔma o de bɛ kɛ tagali ye o y'a sɔrɔ ne kɔni labɛnna ne kɔni y'a fɔ ne ni bangumankaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ filadugu banguma ne kɔni y'a fɔ olu ye ko ni ala sɔnna ni nafakadi sɔrɔla ne bɛ taa donc ne taara juma kɛ filadugu banguma o y'a sɔrɔ ne ye tarata ani araba n y'o kɛ tu kɔnɔ ne donna tu kɔnɔ ka taa dɔgɔ tigɛ tarata ani araba lamisa ka o kɛ donc juma don n ka sɔrɔ ka sori ka taa dɔgɔ nin ta ka taa bila dugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa juma kɛ ka segin ka na lasara seri so ka sɔrɔ ka don tu kɔnɔ ka dɔgɔ tigɛ fo juma selilen kɔfɛ fo ka tile ben donc ka boli ka taa sori so donc sisan n ye dɔgɔ min ta ka na bon
a bɛnna siɲɛ fila ma a sabanan o di kungo kɔnɔ ne ko haya ala ma sisan ni n'a y'a sɔrɔ ne bɛna jalisa kɛnɛ kan o kuma ala e ka nɔgɔya ne ye su fɛ dɔrɔn muso nana ko ale bɛ wari ɲini ne ko ni dugu jɛra ne bɛ taa sisan muso tora so a ma si bilen dɛ a taara 2000 ta ka n'a don ne bolo fajiri sera dɔrɔn hop ne ye kare minɛ ka taa ne taara gidɔrɔn nɔfɛ gidɔrɔn fɛ ka taa kare ta 6 heures kunu ne sera 3 heures yan ala k'a ni sababa bɛn ala ka duwawu minɛ ala ka yitiri kɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم والسلام mbawfoni silamya foli bari silamu ana na femba anye femba ye bi jasa ni nyo ne ke jasa ra flana ni nye kilega buguni ala nan kam missionnaire barkala no Idrissa Koulibaly ale le tabi kasia vraiment amadiyaw ala ye noro le jawma ala ye noro jawma amadiya noro di an kan cɛ siri an ka fɛn caman fɔ nin foyi tɛ se ka amadiya kunbɛn no hali min tun fɔra n'an y'a mɛn n y'a fɔ o sen fɛ min tun ko k'a ti kɛ mɔgɔ bɛ se ka ala ka se ala kunbɛn wa ala kunbɛn maa bɛ min donc an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u tanto an bɛ Umaru Mafi fo k'u tanto a n'a baarakɛɲɔgɔnw an k'an jija an ye fɛn ye bi ni fɛn min n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'o kɛ kalifa de wa an b'a ɲini ala fɛ ala ka amadiya taa ɲɛ mari silamu ala ka amadiya taa ɲɛ minnu y'a kunna ala ka barika don n'aw la ala k'an kɔrɔta ala k'an wasa ala de bɛ jɔn wasa ala k'an wasa ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ ala k'anw dɛmɛ ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tiɲɛ kan ala k'anw dɛmɛ mari silamu an bɛ kalifa fɔ an b'a ɲini kalifa fɛ a kɛ dubabu kan ye an ye fɛn ye bi ye an ma deli ka min ɲɔgɔn ye an ye kalifa fɔ ten an y'a ye bi an n'a kuma la bi o ye hɛrɛba de amadiya ma mɔgɔ minnu bɛ amadiya kɔnɔ dɔnnikɛbaaba ninnu mari silamu an k'i kalan dɛ mari silamu ne filɛ nin diɲɛ don o don à 7h matin jusqu'à 9h matin n bɛ tafsiri la a b'an k'i kalan kuranɛ dɔnni ni ala y'a d'i ma a ye fɛnba de k'i ye mari silamu an bɛɛ b'i kalan bi mun b'a kɛ amadiya de don i b'i ban min n'o tɛ i b'i kalan i bɛ kuranɛ dɔn fo k'a dɔn mɔgɔ m'a yiri la mais min y'a yira o ala ni amadiya ni Umaru Mafi de diɲɛ don o don sɔgɔma à partir de 7h n bɛ sigi ka kuranɛ nin ta ka n sigi a kunna n'a ye chapitre min fɔ n'a ye sɔla min fɔ n b'o t'a kɔ n bɛ san 2 b'o la bi wa an ka yɔrɔ la n tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ kuranɛ la kuranɛ en français kuranɛ en français a ye kuranɛ ta n'an ye kuranɛ ta an bɛ diinɛ dɔn fɛn fɛn ye diinɛ ɲagami kitabu ko de don o ye ba kuranɛ la ni Umaru Mafi tɛ c'est-à-dire dɔnni tun tununa ni amadiya tɛ dɔnni tun tununa ni amadiya tɛ dɔnni tun tununa kuranɛ dɔnni tun tununa
an bɛɛ tun b'a kala an tɛ se ka fɛn fɔ a kan ni tiɲɛ ye donc an bɛ awan ki kuranɛ ta n ye mɔgɔ fɛn fɛn nana n y'a bɛɛ lajɛlen fo an ka Dirisa Kulubali tɔgɔ la fɛn fɛn bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen an ka dugawu b'a bɛɛ lajɛlen awan ki dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a ye kuranɛ ta a minnu ye faransɛ dɔn minnu ye arabu dɔn ni sɔgɔma ni arajo b'i fɛ i sigi walahi bi kalan dan ti ko bɛ kɛ sigi karamɔgɔ kɔrɔ Umaru ma sunjata an bɛɛ kalan bi Umaru ma sunjata an bɛɛ kalan bi an bɛ Ala fo k'Ala tanto ka bɛnbagabaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo an k'an cɛsiri Amadiya Ala yɛrɛ y'a taa ɲɛ ka ban lumière min don mɔgɔ tɛ se k'i bolo bila a da la mɔgɔ si ka n'i yɛrɛ sigi Mali kɔnɔ taabolo si tɛ yen ni n'u bɛ se ka sigi kuranɛ kunna a kɛ dɔgɔ ala sala Muhamadu an b'a bila tan voilà sunɔgɔ bɛ mɔgɔw la ayiwa ani baraji le milieu demi ayi ayi tɛ foyi kɔ bilen an b'a jɔ yan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ala ka dɛmɛ Ala kɛ Amadiya dɛmɛ Ala ka dɛmɛ Mahdi ka jamakulu dɛmɛ ka taa ɲɛ Ala ka o dɛmɛ Ala ka Amadiya dɛmɛ Ala ka dɛmɛ ka Mahdi ka jamakulu dɛmɛ ka taa ɲɛ Ala ka dɛmɛ Ala ka Amadiya dɛmɛ Ala ka dɛmɛ ka kalifiya jamakulu dɛmɛ ka taa ɲɛ